In na, dossier judiciaire Choguel Maïga kɔfɛ, a ka Nations Unies discours, volet min bɛ Faransi kan, an b'o traité. Volet min bɛ Wagner kan, kumana o fana kan, an b'o traité. Volet min bɛ élection kan, an b'o traité. Dɔgɔkun nata, volet Nations Unies, a ye mun fɔ accord d'Alger ko la, a ye layidu min ta Nations Unies na k'u bɛ n'o lawaleya accord d'Alger la, an bɛna don o kɔnɔ. Et semaine prochaine, le mercredi, Kassim Tapo interview min kɛ kunu bamanankan, 1 heure 20 minutes, dossier Boubèye k'a bɛɛ joué, hali virgule, hali ni fiɲɛ min b'a kɔrɔ, an t'a tigɛ bamanankan na. Jamana bɛ jɔ tan de. Alors, su in na, émission bɛ na daminɛ ten. Il est 21h08. Nɛɛma bɛ su in na. Ala k'an ka makɔrɔw mɛn an kɔrɔ. Choguel ɲininkara ORTM sanfɛ ko jamanadenw, aw ko k'u ka laɲiniba ye ka yuruguyurugu kɛlɛ. Ɔ, ko wulikajɔ min kɛlen filɛ, n'a wolola ka dɔw minɛ k'u bila kaso la, ko nin y'aw wulilen bɛɛ ye wa? Ale ɲangatibaliya ko n'o ye tiɲɛ ye, an filɛ ORTM min kɔnɔ, Choguel ko minnu ye weleli kɛ ko jama ka na ORTM minɛ, n'anw ka mobiliw tiɲɛna, ka caméraw tiɲɛ, ka ORTM ci, ka assemblée ci, ko welebagaw bɛ wele wa? Ɔ, ko a kuma bɛ sen na yɛrɛ ko e Choguel, ko jamana nafolo a ŋanamuni n'a ngurugungurugu, ko bisigi talen bɛ ka da i kan. Ɔ, u ko kumakan minnu bɛ ka bɔ n'a fɔra ko Choguel nɔ minɛlen don, an ka mɔgɔw hakilila jugu la. Magistrat Dramane Diarra, membre de Refisma, an ka Dara lamɛn k'aw hakilila jigin dossier ko in na. A bɛ komi an ye kunnafoni minnu kɔni sɔrɔ, Mali maa kalanbali ka ca, nka kodɔnbali tɔ tɛ yen, maaw bɛ ko dɔn. Nka a bɛ komi ninnu ka kiiri tigɛra ka ban, ka d'a kan n'a fɔra ko ayiwa, ko nin miliyari hakɛ in k'o de dunna, ayiwa, sariya bɛ mun fɔ o la? Kiiri tigɛra ka ban dɛ. Ɔ ɔ o yɛrɛ de ye ko in na kojuguba ye. Olu taara kuma, i b'a fɔ ko jalakili tɛ, k'u ka kiiri tigɛra de, wari in b'u nɔ la. O fana, i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, o kiiri min tigɛra k'a sɔrɔ a sɛgɛsɛgɛli ma kɛ, jango ka taa se a kiiri tigɛli ma, kiiri kun b'o la bilen. Kun t'o la bilen. O dun waati kelen na, ninnu fana ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛ, ninnu ɲɔgɔnna caman bɛ yen. Choguel Maïga min filɛ premier ministre la bi, n ko ale ɲangilen bɛ ka ɲɛ ma. Commune 3, pôle économique in na ye, san sɛgɛsɛgɛli taara, Choguel tun ye cakɛda dɔ ɲɛmaa ye, n b'a fɔ ko AMRTP. Choguel tun y'a directeur général ye, a y'a san damadɔ k'o la. San 2015, n b'a bila a janvier kalo tile 10, Choguel welela k'a kɛ ministre ye. Kalo damadɔ o kɔfɛ, san 2016 kɔnɔna la, jamana ka foroba sɛgɛsɛgɛlikɛla so min bɛ yen n'a bɛ fɔ Contrôle général des services publics, olu taara sɛgɛsɛgɛli kɛ nin yɔrɔ in na, nin yɔrɔ kofɔlen in na, ka taa sɔrɔ Choguel bɛ ministeriya la, a bɛ na ta, a bɛ ka nin foroba cakɛda in, n'o ye AMRTP ye, o ka directeur général wari, a bɛ k'o ta, a bɛ ka ministeriya wari ta. Constitution kelen tun b'a fɔ ko n'i ye ministre ye, ko i ni baara wɛrɛ foyi ma kan, kuma tɛ foroba baara ma, kuma tɛ jago ma, i ni nin si ma kan. Donc ale y'a kalo 20 de kɛ, a bɛ ka nin foroba baara directeur wari in ta, a bɛ ka ministeriya wari ta. Contrôle général in de y'a minɛ. A minɛlen kɔ, a jɔra la fo a y'a wari in segin, 100 000 000 ani 5 million a n'a kuntan fɛn. Ɔ, mais a seginnen, o tɛ sara so bɔ yen. O t'o bɔ yen. O t'o bɔ yen. Nin ye min bɛ a kelen de nɔ la dossier in kɔnɔ. Mais dossier in kɔnɔ, musaka jalaki kelen bɛ ka ɲɛsin musaka min ma, a bɛ taa 600 000 000 a n'a kunkan fɛn. U mɔgɔ naani de bɛ dossier in kɔnɔ. Dossier in bɛ commune 3 ka sɛgɛsɛgɛli kɛ so n'o ye cabinet d'instruction duurunan dossier in bɛ yen san 2019 procureur min tun bɛ yen ale de y'a dossier in di ni juge d'instruction in ma ni jamana don ni minnu filɛ nin ye ninnu fana bɛ Choguel ka cas de la ni mɔgɔw u taara ninnu lyncher sisan k'a k'i b'a fɔ olu ka kiiri tigɛra o fana Choguel ta lahala ye jumɛn ye u dun y'o to bɛɛ la fo ka taa kɛ premier ministre ye maa min bɛ nin lahala la mun b'a to an tɛ kuma nin kan kosɛbɛ parce que an bɛ k'a fɔ ko maa n'i jalakira sariya ɲɛfɛ fo ka taa fɔ kiiri tigɛra i man ka kɛ i b'a fɔ ko a y'a kɛ o bɛ bato Choguel ta la o tɛ bato tɔw ta la koyi. A tɛna kɛ Choguel ye premier ministre ye. Ɔ ni Choguel ye premier ministre ye an y'o de fɔ o jamana in sariya ma sɛgɛn foyi la fo maa min ni se dɔɔnin b'ale ye don min na gosi tɛ se ka k'ale la fo ni maa min binna don min na fili bɛ kow kan o kɔrɔ de ye ko an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ in ma sira sɔrɔ fɔlɔ kɛlɛ min n'a bɛ kɛ kiiri kana boli fantan dɔrɔn kan n'o tɛ nin de b'a yira n na k'a fɔ an ma bɔ o hukumu kɔnɔ fɔlɔ Mali la kiiri bɛ kiiri bɛ kiiri kiiri ka farin fantan de ɲɛ bon ne ni ɲɔgɔnna caman nka n'i y'ale ka taabolo jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ne ma deli k'a fɔ awɔ ni awɔ man ka fɔ yɔrɔ min na ne ma deli k'a fɔ faama ma ko awɔ ne ni ɲɔgɔnna caman dɛ n b'o fɔ parce que caman bɛ yen ne yɛrɛ bɛ minnu kɛ misali ye o caman bɛ kiiritigɛsow kɔnɔ nka bi bi in na min ka ca o de ye ni se bɛ min ye don min na u b'o mɔlɔkɔ mɔlɔkɔ k'o da fo ni o tɛ yen tuma min na wulikajɔ bɛ kɛ donc nin ko ninnu y'an ka kiiri an ka kiiri fiɲɛw de da kɛnɛ kan i y'a faamu. Nin tun ye magistrat Dra nin kuma de bɔlen u ye Choguel ɲininka ko nin de kuma bɛ ka fɔ k'a hakilina ye mun y'a kan Dra ka kumakan kɔfɛ ouverture média Youssouf Mangara mon jeune frère ani Thierno ni Bouba ale fana ye kibaruya bɔ ka fara Dra ta ka dossier kelen in na a y'o lamɛn. Ko n'a kuma ko ka dossier classé ra ko mɔgɔ kun tɛ s'a ma ko mɔgɔw b'u yɛrɛ don a kɔ fɔlɔ. Ala kana an da kan kɛlɛ. Bon tɔ min anw nɔ minɛlen tɛ o. Awɔ bon komi kumaw cayara. Amina. An fana ye kuma baarakɛla ye. Ami ami ami. Donc o kɛlen procureur ko bon ko élément minnu b'ale bolo o t'ale permet ka Choguel ka dossier classé. Donc sariya bɛ mun wajibi ale kan a bɛ dossier bila a bɛ évoluer a bɛ komi den de i bɛ kɔrɔbaya dɔɔni dɔɔni donc a bɔra san 1 na a bɛ taa san 2 la o san 2 o yɔrɔ jumɛn o ye juge d'instruction ka yɔrɔ ye u b'a fɔ o ma ko instruction u b'a fɔ o ma ko enquête préparatoire. Donc Choguel ka dossier de juge d'instruction de fɛ yen donc ça fait des années maintenant 2 ou 3 ans avec juge d'instruction avec cabinet min na an bɛ se k'o bɛɛ fɔ 5e cabinet du juge d'instruction du pôle économique a b'o de fɛ ɔ donc contrôle général des services publics yɔrɔ Choguel taara yen nɔ de muso min tun b'o o ɲɛmɔgɔya la Choguel kɛlen premier ministre ye a y'o muso in bɔ yen k'o bila ka taa primature la a bɛ faamuya. An tulo b'i la. Voilà. Oh, Youssouf Mangara, juriste, sur ouverture média, ale ye nin fɔ. Nin kumakan fila ka cari. U ye Choguel ɲininka ko nin kumaw de bɛ dugu kɔnɔ. Ale dun ni Assimi wulilen don ko fiɲɛbere b'u bolo yuruguyurugu kɛlɛli la ani ɲangatibaliya k'a hakilina ye mun ye. Choguel ye jaabi min di alamisa tɛmɛlen ORTM sanfɛ a ye Choguel lamɛn. Si nécessaire. Dans la lutte implacable contre l'impunité au Mali, personnellement, vous sentez-vous menacé par la justice? Plusieurs sources indiquent que vous avez un dossier en suspens au niveau du pôle économique. D'autres vous accusent par ailleurs d'être aussi parmi les responsables du M5 RFP qui ont appelé les manifestants du M5 RFP à aller occuper les édifices publics, notamment l'Assemblée nationale, l'ORTM, on a vu ce qui s'en est suivi. Est-ce que personnellement vous vous sentez aujourd'hui menacé par la justice? Dans le monde moderne, si vous ne parlez pas de vous-même, personne ne parlera de vous. Sinon, dans le temps, on ne parle pas de soi-même. Je vais vous dire que j'ai été certainement de 2002 à 2007. Lorsque je suis sorti, ma gestion a été auditée. Après moi, j'ai le rapport. Je suis allé à la MRTP de 2008 à 2015. Il y a eu 6 missions de contrôle, 2016. Et je crois le 20 juillet, il y a eu 6 missions du contrôle général d'État. L'objectif était de trouver des fautes de gestion. En 2014, sous la transition, la première transition, on a envoyé le vérificateur qui a fait 9 missions de contrôle en moins de 5-6 ans. Vous ne trouverez aucun fonctionnaire dans l'histoire du Mali qui a eu un tel harcèlement, j'allais dire une sorte de terrorisme administratif. Et toutes ces missions, j'ai les rapports, ne m'ont pas écrit. En cours, des extraits des rapports provisoires sont véhiculés dans la presse. Il y a même des journaux, je ne vais pas citer le nom, qui se sont spécialisés. C'est-à-dire chaque 2 semaines, on sortait quelque chose sur moi, alors que les rapports n'étaient même pas déposés. Est-ce que vous pouvez imaginer que on peut faire autant d'opposition en régime? Mais ceux qui parlent aujourd'hui, mais pourquoi quand ils avaient le pouvoir, ils n'ont rien fait? Ce n'était pas pour me ménager, sinon ça servait à quoi d'envoyer 6 missions de contrôle en 6 mois? C'était bien pour utiliser les résultats. Moi, je dis que je ne rentre pas dans les débats de personne. C'est le débat. Généralement, quand les gens n'ont pas d'idées, ils font le débat de personne. Moi, je fais le débat d'idées, le débat de projet. Le débat de personne, je n'en suis pas là-dedans. Il y a les services habilités de l'État qui doivent dire qui a fait quoi, qui doit répondre comment. Maintenant, il y a des gens qui sont payés sur les réseaux sociaux. Il y a des gens même qu'on m'a dit d'attaquer. Je l'ai dit avec la presse, quand j'étais dans l'opposition, il y en a qui ont tout dit sur moi. J'ai dit, ne sera jamais dit, en tout cas peut-être je changerai d'avis un jour, mais pour mon état d'esprit, ne sera jamais dit que j'ai traîné un journaliste devant, un journaliste malien devant les tribunaux. Il ne sera jamais dit, pendant que je suis en fonction, que j'ai traîné un vidéoman, un chroniqueur. Parce qu'il y en a qui sont spécialisés devant des journalistes pour diffuser, mais en réalité, ces chroniqueurs, ces journalistes, s'il y a plainte contre eux, ces hommes politiques ne paieront même pas des avocats pour eux. Donc ce que j'ai dit aux uns aux autres, dites ce pourquoi vous avez des preuves. Parce qu'à force de dire, ils ont fait l'année 2016, 2017, ils ont abandonné. Il y a un autre qui a pris le relais, 2018, 2019, je crois qu'il s'est découragé. Maintenant, ils ont laissé les journaux, c'est les chroniqueurs. Nous allons fermer. Choguel ko, journaliste y'a ɲininka ko yuruguyurugu min kɛlɛli daminɛlen filɛ aw bolo, ko fiɲɛbere min n'aw ko ko fiɲɛbere don, k'a bɛ yuruguyurugu kɛlɛ ani ɲangatibaliya, lutte contre la corruption et l'impunité, ko kibaruyaw carilen bɛ bi k'a fɔ ko e yɛrɛ dossier bɛ i kun kan yuruguyurugu ko la kiri bunanga yɔrɔ la, ani fana k'a fɔlen bɛ ko ɲɛmɔgɔ minnu M5 RFP ɲɛmɔgɔ minnu ye weleli kɛ ko kana ORTM ni assemblée attaquer, ko i nin bɛ o la, k'i hakilina ye mun ye? Aw yɛrɛ ye jaabi mɛn k'a ban, aw ma assemblée kuma ma la, aw ma ORTM kuma ma la, M5 a y'i pan o yɔrɔ kunna. A ka dossier ko ye miniti 4, a ko anw ka danbe n'an ka tabiya la, mɔgɔ t'i yɛrɛ fɔ, mɔgɔ wɛrɛ de b'i fɔ. Ko nka an bɛ diɲɛ mun kɔnɔ bi, ni m'i yɛrɛ fɔ, mɔgɔw t'i dɔn. A ko k'a ta san 2008 fo san 2014, ko jamana marabagaw, kabini ATT tile, transition fo IBK tile, a ɲɛmɔgɔ bɛɛ u ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bila ka taa ale ka yɔrɔ sɛgɛsɛgɛ siɲɛ 6. A fɔlɔ, u ma fɛn sɔrɔ yen, u seginna ka na, u ma fɛn sɔrɔ fo siɲɛ 6. U tilalen, u ma jalaki foyi sɔrɔ ka kɛ ale la AMRPT o mara ni o ɲɛmɔgɔya o kɔnɔna na. Ko nka wagati ale yɛrɛ tun bɛ journal dɔw ye K'a sɔrɔ hali rapport ma ban fɔlɔ, u b'a kɔnɔko dɔw labɔ k'o bila kɛnɛ ma. Ko minnu b'a kuma la bi, k'olu de tun bɛ fanga la kunun. Ko munna u ye contrôle 6 bila ka taa ale bara, k'ale b'a dɔn a tun kɛra mun kama. K'ale tun ye opposant de ye, fanga gwara dabaga. K'ale b'a dɔn sɛgɛsɛgɛli in bɛɛ k'u kun ye jaabi min mana bɔ o la, k'o jaabi ta k'i dogo kiiri kɔfɛ k'ale da minɛ. Ko mais n'i y'a ye u ma se k'o kɛ, parce que u ma jalaki yɔrɔ de sɔrɔ ale baara nɔ la. K'ale t'u jugu de ye o, u ma t'ale sɛgɛsɛgɛ tiɲɛ ɲinini kama, u taara ale sɛgɛsɛgɛ dalilu ɲinini de kama, sababu ɲini ka se k'ale kɛlɛ politiki o kɔnɔna la. Ko n'o tɛ, k'a kuma bɛ minnu da bi, u tun bɛ fanga la kunun, munna u ma kɛ? Ko journaliste minnu b'a fɔ bi, k'ale dɔw y'a fɔ ale k'a ka plainte don, ko nka ko bi an bɛ yɔrɔ min na, ale ŋaniya tɛ ka plainte don journaliste kama. Ko nka minnu bɛ ka bɔ n'a ko ye 2016, 2017, 2018, ko dɔ tun y'a, ko dɔ wɛrɛ tilara k'a daminɛ 2019, o y'a bila. Ko sisan politicien dɔw kɛlen don ka taa don chroniqueur dɔw la ani journaliste dɔw ka wari di olu ma, u ka bɔ ale kama, k'u yɛrɛ tɛ cɛ ye ka bɔ k'ale kɛlɛ kɛnɛ ma, u b'u dogo ka wari di journaliste ni chroniqueur kama. Ko nka ko n'u ma fara ka fɛn fɔ, fɛn min dalilu tɛ u bolo, k'a bɛ se ka kɛ ko dɔ bɛ plainte don dɛ, k'a kɔni t'ale kɔnɔ bi an bɛ yɔrɔ min na. A ka jaabi filɛ. Ɔ, immédiatement, Maître Kassim Tapo, qui a été l'ancien ministre de Justice, IBK ka ministre de Justice, a ko minnu ni tiɲɛ kun don, ale tun bɛ k'u kɛlɛ wagati min na, ale kɛlɛ bere tun b'u bolo, munna ma bere jigin ale kan? K'ale b'a dɔn ale ma sɛgɛsɛgɛ tiɲɛ ɲinini kama, ale sɛgɛsɛgɛra sababu ɲini de kama ale kama. Ɔ, an ka Tapo lamɛn. Et dit, sini député kura minnu bɛ na, pourquoi an bɛ pressé? An tun ka kunna assemblée kura ka na, dossier bɛ d'a ma. Impunité, est-ce que nin transition de bɛna se ka dossier ninnu bɛɛ régler wa? Ka bɛɛ minɛ k'a bila kaso la, o ye transition ka baara ya? Ah? Non, non, allons-y, mais c'est kan tuguni. Je l'ai dit déjà, il faut sauver le soldat Choguel. La Choguel a son dossier au pôle économique. A ka dossier B, a ma taa yɔrɔ si. C'est pas vrai, a kelen de bɛ kuma, a kelen, mais mɔgɔw bɛ se k'a jaabi o. Le dossier là-bas, moi je le connais, j'ai vu le dossier. On lui réclame, on lui reproche 600, on lui reproche 600, 600 et quelques millions, à dossier B. A 100 millions et quelques sara, o ye a tun bɛ sara min ta. Mais u ye colonie min organisé 500 et quelques millions là, 540 millions, k'a ta k'u bɛ denmisɛnninw bila ka taa colonie de vacances la. Choguel était directeur de l'AMRT. Le procureur général, le procureur de la République du pôle économique l'a poursuivi devant le juge d'instruction, devant le pôle économique à dossier BALC. A m'a classé parce que le procureur n'a pas classé, il a saisi le juge d'instruction. À ma connaissance, il n'y a pas de dossier, il n'y a pas de décision de non-lieu. Hein? La décision de non-lieu, au procureur. Parce que Choguel a été poursuivi par le procureur Bandiougou Diawara, qui a fait un réquisitoire clair et net pour saisir le juge d'instruction. Juge d'instruction de BCK maintenant, instruction qu'on a. Qu'à fort, il n'y a pas. Fenty, voilà. Avec dossier, avec non-lieu. Classement est plein. À quel dossier m'a classé, c'est pas vrai. Le procureur a saisi le juge d'instruction dans le dossier de Choguel. Mais Dieu a faut qu'à classer là. Choguel est ma foi. Ah, il est à quoi? Ah, il est bien fort. Au dossier classera. Hein? Au dossier T, c'est pas vrai. Dossier B, le juge d'instruction est saisi. Moi, à la place de Choguel, je démissionne pour aller devant le pôle économique pour me défendre. C'est ça la dignité. On ne donne pas de leçons de morale aux gens. Impunité, impunité, on va poursuivre les gens. Il faut d'abord être propre pour ne pas poursuivre les gens. Donc, c'est ça en fait. Mais c'est la même chose. Tous les jours, ils parlent d'impunité, non? Hein? Kassogué, je ne l'en veux pas parce qu'il n'est pas politique. Il est ministre, mais il n'est pas politique. Hein? Lui n'est qu'un instrument. Donc, et la volonté politique, là, la volonté politique. Mais le procureur général l'a dit qu'il n'y avait pas de volonté politique. Donc aujourd'hui, c'est-à-dire que la justice est en train de traduire une volonté politique. C'est clair et net. Procureur général Dariafo, il a dit dans son flash là qu'il n'y avait pas de volonté politique. Donc maintenant, c'est maintenant qu'il y a une volonté politique et lui, il est l'instrument de cette volonté-là. C'est ça qui n'est pas normal. La justice ne doit pas être instrumentalisée à des fins politiques. La justice n'est pas là pour satisfaire une quelconque volonté politique. Elle est là sur des règles qu'elle doit respecter. Il y a un code, il y a une constitution, là, les juges doivent respecter ça. Si tu ne fais pas ça, tôt ou tard, ça va te rattraper. Ça va te rattraper tôt ou tard. Assemblée kura min bɛna sini a bɛ se k'a fɔ procureur général, procureur procureur premier président de la Cour suprême là, u ye nin dossier kɛ sachant que c'était la compétence de la haute cour, plainte b'u kan, a y'u nɔ minɛ, an bɛ taa min. D'accord, donc i bɛ se ka mun fɔ pour ka kuma. Nin tun ye maître Kassim Tapo. A ko dossier bɛ yen. Choguel ko ko mun na n'a bɛ a wagati ale ma minɛ. Tapo bɛ tila ka na fɔ kun min na Choguel ma minɛ a wagati. A ko n'ale bɛ Choguel place la, kuma min b'a da ani jalaki min b'a kɔ hɔrɔnya la, a kan ka bɔ a jɔyɔrɔ la ka t'i yɛrɛ bila kiri o bunankan na, a ka danbe n'a ka hɔrɔnya o ka lajɛya kiri kɔnɔ. Maa min ko a bɛ yuruguyurugu kɛlɛ, yuruguyurugu jalaki man ka bin o kan k'o to la, o man k'i jɔ yɛrɛ kiri ka na. A exemple bɛ diɲɛ fan bɛɛ, wa a kɛra Mali kɔnɔ, n tɛ diɲɛ yɔrɔ si ta. ATT clé cinquantenaire commission fɔlɔ min sigira, a président fɔlɔ, c'était Kajoge. Kajoge a tun bɛ CNID la, OMH. N fa don, n y'a dɔn jinɛ dogon kɔnɔna na à travers mon père, Ala ka dayɔrɔ sumaya, Babu Temeli. Kasonge nommera Kajoge président de la commission d'organisation du cinquantenaire. Papier bɔra ko waati min na a tun bɛ ANP ɲɛmɔgɔya la, ko dunni kɛra yen. ATT ko k'a ta bɔ yen. Lui-même, il a écrit k'a demander a ka démissionner u ka bɔ yen, k'i yɛrɛ bila à la disposition de la justice. A kɛra Mali kɔnɔ yan. Japon, ministre de l'éducation, a denmuso san 7 jardin d'enfant na, a denmisɛnnin terimuso ɲɔgɔn y'a fɔ a ye récréation fɛ k'a ba tɔgɔ bɛ journal kɔnɔ ko wari dunna. Den seginnen, a y'a ba ɲininka k'a terimuso y'a fɔ a ye bi k'a ba tɔgɔ bɛ journal kɔnɔ k'a ka yɔrɔ la ko wari dunna. Le lendemain, la maman a démissionné ko parce que sa fille, u y'a fɔ a denmuso ye ko sa maman est accusée de détournement. Ça, c'est au Japon. Des exemples a tɛ ban. Hɔrɔnya, danbe ni tilennenya la bi, Choguel doit démissionner. N'a ma démissionner, Assimi kan k'a gɛn. Sinon an bɛ siga ni Assimi tɛ ka Choguel protéger, wa ni fiɲɛ bere tɛ bilen, jugu bere don. A bɛ faamu. Choguel bɛ ta waati min na, a bɛ se ka kɛ a taara pour des considérations politiques. U ma enquête kɛ ka taa lajɛ ni ɲɔgɔnna b'a kan. Y a pas eu d'enquête de moralité par la sécurité d'État. An bɛ tila ka se o bɛɛ ma. Chérif Kone kumana kɔnɔ. Assimi ye mun fɔ 22 septembre don? Lutte implacable contre la corruption, l'impunité, sans état d'âme. Hinɛ tɛ k'a la, balimaya t'a la, sinjiya t'a la, politikiya siɲɛ t'a la, an bɛ diinɛ kelen na o t'a la, an bɛ kulu kelen na o t'a la, n bɛ Assimi soutenir o t'a la. Assimi de da ko ten, sans état d'âme tubabukan na. Tapo ko Choguel, par dignité aujourd'hui, il doit démissionner. A ko journaliste minnu fana tun bɛ bɔ n'a ye ko ni wari bɛ ka d'u ma, an k'an kɔrɔkɛ lamɛn, BS de la Sentinelle. C'est inculpé de ne pas dire coupable. C'est-à-dire que a tɔgɔ yera la. Mais jugement de mana kɛ, a bɛ yira k'a fɔ ko a nɔ don ou bien a nɔ tɛ. N'a k'a tɔgɔ b'a la, c'est-à-dire que a tɔgɔ yera ŋanamu ŋanamu dɔw la. Donc yuruguyurugu dɔ la. Yuruguyurugu dɔw la. Awɔ. A tɔgɔ yer'o la. O yuruguyurugu ye jumɛn? En tant que directeur de l'MRTP. Awɔ awɔ awɔ. A tɔgɔ yera la. Ŋanamu dɔw kɛra. Wari dɔw tunna 700 millions à peu près. O de ye ŋanamu na. Le procureur Bandiou, Bandiou Diawara, je crois, il était le procureur de la commune 3, chargé du pôle économique. Ale de ye dossier di juge d'instruction ma. Donc u ye Choguel inculpé comme étant un des responsables cités. Donc il est cité dans l'affaire. Mais document ninnu, bamanan, an ye document nin y'an ɲɛ la, an bɛ se ka caman fɔ a kan. Mais comme affaire a ma classé, contrairement à Choguel, ce que Choguel dit, entre parenthèses, Choguel bɔra ka taa fɔ k'a fɔ ko non non, ko ale ka dossier tɛ yen. N'o de fɔ, an ka ɲɔgɔn bonya quoi. Hein, ko journaliste taara nin kɛ, journaliste taara nin ta, c'est possible. Mais est-ce que c'est faux? C'est réel, elle a été inculpée. Ça, c'est clair et net. Pour 700, environ plus de 700 millions. Ale kelen tɛ, Amion Guindo b'a la, CSTM secrétaire général, n'o ye centrale syndicale ye, o b'a la. Ne ko bɛɛ Tapo ye min fɔ, o kelen de don wa? O kelen de don. O kelen de. Tapo ko ko ale yɛrɛ ɲɛ ye a dossier ye. Ouais, dossier. Mais a 700 millions nin, a bɔra l'AMTPR TPI de kun wa? Wari in bɔra o de kun. Wari bɔra o de kun. Mais wari in sɔrɔla cogo di? Wari sɔrɔla cogoya min na, a rubrique ka ca. Yɔrɔ dɔw la, Choguel ye sara fila ta. C'est-à-dire que a kelen. Mais Choguel yɛrɛ bɔra o la, o k'a fɔ k'ale tun bɛ sara fila min ta, k'ale y'o lase. Dɔw la, ne ye ɲininka, i ti jɔ k'a ɲɛfɔ o yɛrɛ. Awɔ, mais komi i ye kuma min fɔ sisan. Mais ma awɔ. Donc a tun bɛ sara fila ta, ministre sara ani AMRTP directeur o sara, a tun b'o ta. Donc wari fɔlɔ kun fɔlɔ y'o ye. Ale ka hali n'a bɔra k'a fɔ ko wayi, ko n y'a wari segin, la faute est là. Faute kɛra ka ban. Donc hali ce n'est pas parce qu'ale bɔra k'a fɔ ko a tun bɛ sara fila ta k'a y'a segin. Ça o, ce n'est pas un argument o. Faute kɛra ka ban o. Faute kɛra ka ban, la justice doit sévir par rapport à ça. O fɔlɔ ye. Ale ka o fɔli t'o bali quoi. Ale ka o fɔli t'a bali ka ko justice ta ka baara kɛ. N'a n'o dun don, an bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ an ka baarakɛyɔrɔ la, tila ka bɔ, ɔ ne nin ta, n y'a bila place la. Faso ka nafolo t'o ye o. I ma n'a ta de. Voilà, kuma k'i bolo don a kɔrɔ, o ye fɔlɔ ye. Filanan, comme AMRTP de don, donc olu de bɛ gestion, comment on appelle ça, internet ni fɛn ninnu. Ale n'a nɔfɛmɔgɔw, u ye internet d'u yɛrɛ ma, communication internet k'a loi d'u yɛrɛ ma fu jusqu'à hauteur de presque 30 millions. K'u denw bila ka taa vacances la aux États-Unis, en Europe et au Maghreb. O fana bɔra fɛn budget la, AMRTP budget la. U ye marché dɔw attribué mɔgɔ dɔw ma minnu man kan n'a ye. O kɛra préjudice ye an ka impôt ma, donc état yɛrɛ ma. O fana ye miliyɔn caman ye. O miliyɔn caman caman de fara ɲɔgɔn kan, a bɛ miliyɔn damadɔ bɔ. Donc Choguel nɔ minɛlen don o ko de la. O donc a inculpé bɛ o ko de la. Mais ka bɔ k'i jɔ ka bɔ ko non, ko nkalon don, ko journaliste ta wari minɛ. Vraiment, ne filila Choguel ma. Mais kuma nata, an bɛna faamu, n bɛna a ɲɛfɔ f'u ka n filila ma, parce que ne bɛ Choguel dɔn. Certainement a 5 ans kan dɔn, hakili bɛ na fɛn, ni Ala sɔnna ma. Donc bamanan, mais pour ta question, a minɛlen don fɛn minnu. N'i ye journaliste bɛɛ ye, a ko k'a fɔra k'olu saralen don. O Choguel yɛrɛ, a bɛ san kelen bɔ, n'o tɛ a bɛ a cayalen bɛ sɔn ka kɛ san kelen. A ye mun fɔ bamanankan na a ka minɛli ko in na, a y'a lamɛn. Dɔw de cadre kɔnɔna la, mais yanni an ka taga ɲɛfɛ, an bɛ DP la halisa, parce que an ye ŋunukan mɛn wagati dɔ la, mɔgɔw tun bɛ ka kuma fana fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ko k'i to ministériya la, i tun bɛ sara fila ta, parce que i bɔra AMRTP la ka taga kɛ minisiri ye o kɔfɛ. Hakili la, a ma kɛ ten? Ayiwa, k'i to ministériya o kɔnɔna na, ko halisa i k'i tun bɛ continuer ka AMRTP fana sara ta. E hakilina ye, e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o yɔrɔ la? O kuma fɔra ka caya, ne m'a jaabi parce que n kun b'a dɔn gouvernement ɲɛmɔgɔ de kun b'o o munumunu kan kɔfɛ. Min kɛra, n b'o fɔ maliyɛnw bɛɛ ka dɔn. Ka ne Monsieur le président, e ma sara fila ta? Ee, n b'a ɲɛfɔ aw ye o. A ma taa. N b'a ɲɛfɔ aw ye. N'i y'a dɔn, minisiri caman bɛ yen n'u bɛ directeur la yɔrɔ dɔ la, minnu tɛ minisiri ye, yanni u ka mɔgɔ wɛrɛ nommé directeur la, u bɛ continuer ka signer pour la continuité de l'État. Sariya sira la, tant que e bɛ signer, responsabilité bɛ e bolo, sara bɛ d'i ma. Donc minisiri caman bɛ yen, fonction caman bɛ yen, yanni u ka directeur kura nommé, e bɛ continuer ka signer, u bɛ sara d'i ma. Donc o ye sariya ye. Mais ne ta in, ne y'a fɔ n yɛrɛ ye, n'i y'a kɛ tan, u bɛna n tɔgɔ tiɲɛ n'a ye. Tɔw bɛ min kɛ, u b'u ɲɛ tugu a kan. Ni ne y'a kɛ, kuma wɛrɛ bɛ bɔ a la. I ye ɲɛsin n bolo ɲɛsin yɔrɔ min na, ɛ tile bɔra yan. Ne tora ministériya la. N nana n ye directeur proposé président ni premier ministre. Olu de m'a nommé, u ye waati jan kɛ u ma directeur nommé. Tant que directeur kun ma nommé, ne bɛ continuer ka signer. Donc sariya sira fɛ, sara bɛ d'i ma. Mais ne y'a kɛ mun ye? N b'a dɔn ko sariya la, n bɛ se k'a ta. Mais maliyɛnw tɛ min dɔn, ne kelen de y'a kɛ Mali la, a bɛ se ka tɔ bɛɛ vérifier. O kɔrɔ ye k'i to ministère la, e tun bɛ sara in ta ou bien e tun bɛ sara in ta monsieur le président? N t'a ta, n b'a ɲɛfɔ pourquoi n t'a ta. AMRTP sara, directeur sara, a ka ca ni ministre sara san 8 ou bien san 10. Sisan yɛrɛ ne bɔlen, u ye dɔ fara a ka ca ni ministre sara ye san 15. I jɔ, i jɔ, n ka tila kuma la. AMRTP directeur sara, a ka ca ni ministre sara ye san 8 ka taa san 15. Ça veut dire que ni ministre bɛ, par exemple, a bɛ 800 000 francs sɔrɔ, ni bɛ 8 millions ka taa fo 12 millions sɔrɔ kalo kɔnɔ. A y'a faamu? Donc ne tun bɛ se k'o ta o, mais ne ye min kɛ, kalo o kalo, kalo o kalo, ni sara in ni fiche de paye dira n ma, n'a viré ne ka compte la, ne bɛ chèque kɛ, n b'a wari bɛɛ labɔ, n bɛ taa reverser AMRTP compte la. N bɛ papier in mara n bolo, n b'a dɔn a kuma bɛ wuli don dɔ la. U y'o kɛ, mɔgɔ kun, mɔgɔ si kun t'a kalama, mɔgɔ kelen de kun b'a kalama, ne ka attaché. N b'a fɔ n bɛ taa wari in verser ma, kan'a fɔ mɔgɔ si. N tor'o la san kelen nin kɔ. Donc u commencera ka n tɔgɔ tiɲɛ don min na, u y'a kɛ cogo min, u ye contrôle général de bila ka taa ko ne ye, ne bɛ ka n tɔgɔ tiɲɛ ka k'a sɔrɔ ko ne bɛ yuruguyurugu la. Contrôle d'état n'a ye contrôle kɛ siɲɛ kelen, o b'a bɔ. Mais ne fɛ, entre le 22 janvier 2016 et le 17 juillet, u ye contrôle 6. O ma deli ka kɛ kabini Mali ye Mali. Contrôle d'état mission 6 de nana ka ne ka gestion contrôler, fo ATT tile la, ka ne to AMRTP la, ka ne to ministériya la. U ma foyi sɔrɔ, u ma baasi si sɔrɔ. U seginna kan, u seginna kan fo ka gɛlɛya sɔrɔ. U ma fɛn sɔrɔ don min na, u commencera ka fɔ journaux la ko ne bɛ sara fila ta. Fo contrôleur nana ne fɛ ko a fɔra k'i bɛ sara fila ta, est ce que sariya b'o yamaruya? N k'u ma, sariya b'o yamaruya, ne kelen t'a ta, ministre bɛ gouvernement hali bi minnu b'a ta, mais a bɛ ko yamaruya ani a ne ye politique ɲɛmɔgɔ de ye, n b'a dɔn hali sariya b'a yamaruya. Ni ne y'a kɛ, u bɛ se ka n tɔgɔ tiɲɛ n'a ye. N ko compteur ma, o de kama kabini ne kɛra ministre ye, kalo o kalo n'u ye sara in, u y'a viré ne ka compte la, ne b'a chèque kɛ k'a bɔ ka taa reverser service compte la. A papier, a reçu bɛ n bolo. A ko ne ma ko ne ka reçu d'a ma. N k'a ma ko n tɛ reçu d'i ma, o ye ne ka papier. Taa banque la, i k'a fɔ banque ye ka ne to ministère la o waati kɔnɔ, u ka AMRTP compte bɛɛ bɔ, i bɛna sɔrɔ kalo o kalo wari min bɛ reverser ne tɔgɔ la. Ne ka papier bɛ n bolo, parce que n'i y'a d'a ma, a bɛ se ka tunu, parce que n b'a dɔn baara jugu min bɛ min sirilen don ne kan. U taara contrôler, u y'a sɔrɔ ne y'a wari bɛɛ reverser. Mɔgɔ si m'o kɛ Mali la o. Mais a nkalon in tora mɔgɔw bɛɛ k'u da la, a bɛ sara fila kan, parce que fangantigiw de, comme u ma foyi sɔrɔ, u ye contrôle k'u ma foyi sɔrɔ pour que k'an tɔgɔ tiɲɛ. U ye mɔgɔ dama dama fɔ, mɔgɔ jugu dama fɔ, u ye wari d'u ma, u bɛ taa radio ni télévision la k'a fɔ ne bɛ sara fila kan. Kɔsa in na, ne y'a mɛn yɛrɛ, dɔw bɔra k'a fɔ ko k'olu ye trace sɔrɔ ko ne ye 700 milliards ko transaction de kɛra, ko hali olu b'a fɔ ko preuve b'u bolo, ko avocat 60 de b'u bolo, k'u bɛna bɔ k'a yira maliyɛnw bɛɛ la. O y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ boli boli la président ni premier ministre de transition k'u sugandi. Donc u bɔra k'an tɔgɔ tiɲɛ yɔrɔ bɛɛ la. Ala barika la, ne bɛ n da don ko kuma la ko maliyɛn yɛrɛ nana ye ko nkalon don, ja foyi t'u bolo. Président ni premier ministre de transition kuma yɛrɛ na, ne ma n da don a la. Hali u b'a fɔ k'u ka CV di, ne ko ko n da t'a la. Donc u ye min fɔ, nkalonfin. A filanan, Ne kelen de y'o kɛ Mali. A ministre caman bɛ yen min tun bɛ directeur la, u nana, a sara fila de bɛ d'u ma fo directeur nommera, parce que sariya b'o yamaruya di. Sariya bɛ a yamaruya di. Kabini Ala ka Mali da, ale Choguel kelen de y'i to minisiriya la ka baara wɛrɛ kɛ, hali ni sariya ye baara filanan yamaruya sara o hakɛ d'a ma, a b'a sara ta ka tila k'a lasegin société ma. A ko contrôleur taara k'ale y'a yir'u la, ni sara dira ale ma, ale bɛ tila ka chèque kɛ k'u ka sara bɔ ale ka compte la ka taa bila AMRPT ka compte la, k'u ka taa banque la, société ka compte la, k'u bɛ taa sɔrɔ kalo o kalo ale b'a ka sara verser. Ɔ balimaw, rapport min kɛra, n b'a kalan, bɛɛ k'a lamɛn. Détournement de fonds publics à l'AMRTP. Suite au bordereau d'envoi numéro 0222 SGPR de 9 octobre 2017. Lettre min cira, ni a lettre tɔgɔ ye 0222 octobre kalo tile 9 san 2017, du secrétariat général de la présidence de la République du Mali, ka bɔ Mali présidence yɔrɔ la, a dénoncé des faits constatés par le contrôle général des services publics lors de la vérification de la gestion de l'autorité malienne. A ye jalaki ta ka ɲɛsin ka fɔ sɛgɛsɛgɛli min bɔra ANT yɔrɔ la, n'o ye yuruguyurugu ni kojugu dɔw la yira, alors ka o kɛ o kɔnɔ k'o de ci ka taa kiri la. O dossier o yuruguyurugu sɛgɛsɛgɛli kɛra janvier kalo tile fɔlɔ san 2012 ka taa se décembre kalo tile 31 san 2015. Ouverture Média, Thierno ani ABS, olu bɛɛ bɔra ni nin y'u ka journal kɔnɔ. Novembre kalo tile 24 2018, le procureur de la République en charge du pôle économique et financier de Bamako de l'époque a instruit à la brigade économique et financière de Bamako l'ouverture d'une enquête préliminaire. Procureur tun bɛ pôle économique la novembre kalo tile 24 san 2018, a ye laɲini kɛ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tɛmɛ ni papier min bɔra contrôle d'État o yɔrɔ la. À l'issue de l'enquête sanctionnée, sɛgɛsɛgɛli kɛlen ka ban, par le procès verbal d'enquête préliminaire numéro 006 PEF-BEF en date de 18 mars 2019 de la brigade économique et financière de Bamako, plusieurs irrégularités financières ont été établies portant sur des détournements de fonds publics jusqu'à concurrence d'un montant total de 653 323 707 francs CFA. Bɛɛ bɛ nin sɔrɔ la Sentinelle kɔnɔ. N bɛ tila ka Sentinelle a référence di. A ko sɛgɛsɛgɛli bannen, brigade mɔgɔw ye procès verbal min sɛbɛn marisi kalo tile 18 san 2019, u y'a yira k'a fɔ ko sariya sɔsɔ caman kɛra wari bunankan yɔrɔ la, mun kasabi taara jɔ fo 600 000 ani 56 000 ani 64,740 ni kɔ. Les faits, ko kɛra cogo di? Le contrôle général des services publics a effectué courant 2016, contrôle public u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ 2016 kɔnɔna na, une mission de vérification de la gestion sur les exercices 2012, 2013, 2014 et 2015 de l'AMRPT. Baara minnu kɛra san 2012, 2013, 2014, 2015, u taara o sɛgɛsɛgɛ AMRPT kɔnɔna na, qui est un organe public indépendant. Jamana ka baarakɛyɔrɔ don, nka u b'u yɛrɛ ka daga yɛrɛma hɔrɔnya la. Doté de la personnalité juridique et jouissant de l'autonomie financière et administrative, jouissant de la personnalité juridique et de l'autonomie financière. Sariya ye u ka wari maracogo hakɛ di u yɛrɛ, hakɛ di u yɛrɛ ma. À l'issue de la dite vérification, sɛgɛsɛgɛli in bannen kɔfɛ, a été établi le rapport de vérification de la gestion en date du 17 juin 2016. Juin kalo tile 17 2016, sɛgɛsɛgɛli bannen, u bɔra ni sɛbɛn min ye, lequel a constaté de grosses irrégularités de fraude. Alors o sɛbɛn kɔnɔ, sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a ye ko sariya sira, sariya sɔsɔra kosɛbɛ, ani wari bɔra cogoyaw la cogoya min tɛ sariya kɔnɔna ye, ka tɛmɛ ni dépense dɔw ye AMRTP kɔnɔna la o wagati fɔlen kɔnɔ. Les dites irrégularités de fraude constatées et dénoncées au procureur de la République en charge du pôle économique et financier de Bamako ont été étayées et corroborées par le procès verbal de l'enquête préliminaire par la brigade économique et financière de Bamako. Ko jamana ka baarakɛyɔrɔ minnu kun taara sɛgɛsɛgɛli kɛ, olu kɔfɛ brigade yɛrɛ mɔgɔw fana taara sɛgɛsɛgɛli min kɛ, u fila bɛ ka sɛgɛsɛgɛli nana wolo sariya sɔsɔ kelen na ani nafolo a bɔcogo jugu kelen na. Il s'agit notamment ko minnu kɛra o kɛbaga ye, pendant que le docteur Choguel Kokalla Maïga, directeur général de l'AMP, venait d'être nommé ministre de l'économie numérique, de l'information et de la communication, porte-parole du gouvernement, par décret numéro 2015-004 PRM du 10 janvier 2015 portant nomination des membres du gouvernement, il a continué à émarger illicitement sur le budget de l'AMRTP en s'octroyant des rémunérations et indemnités dont il signait lui-même les états de salaire. Waati min na Choguel a taara jamana sariya fɛ k'a kɛ ministre de la communication ye ani gouvernement ka kuma lasela, a continuera o kɔfɛ, a tɛmɛna o kɔfɛ tuguni ka continuer ARMPT la ka wari fana sara fana ta ye ani farankanw ta ye ka fara ministériya fana sara kan. Cette situation a duré de 20 mois, soit plus d'un an et 8 mois. Choguel ye o baara in kɛ, a bɛ ministériya sara ta, a bɛ AMRPT fana sara ta fo san kelen ani kalo 8. Après sa nomination, en violation des dispositions de l'article 58 de la Constitution du Mali du 25 février, Choguel ko ko sariya b'a yamaruya. Rapport ko ko k'i to ministériya la ka kalo 20 kɛ a bɛ ka AMT sariya wari sara ta, ko Mali constitution sariya yɛrɛ tɛ sariya sunba o kisɛden 98nan k'a y'o sɔsɔ. A ko ko di, l'article 58 de la Constitution dit: les fonctions de ministre du gouvernement sont incompatibles avec l'exercice de tout mandat parlementaire, de toute fonction de représentation professionnelle à l'échelle nationale ou locale, de tout emploi public ou de toute activité professionnelle et lucrative. Ko gouvernement o gouvernement baara, gouvernement ministre ani députéya tɛ bɛn ani baara foyi tɛ bɛn, baara min ye kɛnyɛrɛyew ka baara ye jamana kɔnɔ, jamana kɔ kan, ani jamana yɛrɛ baarakɛyɔrɔ walima baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ n'a bɛ jamana ka baara kɛ, walima ko o ko ni sara bɛ a la, n'i bɛ sara a ko kɛli la, ministériya ni o si tɛ bɛn, ou toute activité professionnelle et lucrative n'i bɛ sara la. L'article 58, Choguel ko k'a ni sariya bɛ bɛn. Rapport ko Choguel ni sara fila min ta, ça viole l'article 58 de la Constitution du 25 février qui interdit à tout membre du gouvernement d'exercer une activité lucrative, ka baara kɛ baara min n'i bɛ sara la. Choguel dun ko ko ale ko sara fila don, ko sariya y'ale yamaruya ka sara ta, nka tellement qu'ale bɛ hinɛ Mali la, ale yɛrɛ tun bɛ sara segin Mali ma k'a ye hɔn, ko tellement qu'ale bɛ hinɛ Mali la f'a yɛrɛ b'a la segin, ko sinon ko sariya b'a yamaruya dɛ. Ɔ u ko ko constitution bɛɛ ka constitution dayɛlɛ ye. Choguel yɛrɛ ko ko tiɲɛ don k'ale b'a ta, aw bɛɛ ka constitution dayɛlɛ, article 58 n'a bɛ bɛn. Anw y'a kɛlɛ kɛ a wagati Boubèye tile, a wagati ministre de l'énergie mun tun bɛ énergie directeur la, a démissionnera. Munna? Parce que Boubèye ye ministre de l'énergie nommé ka kɛ PCA de l'EDM. On a dénoncé ici et les journaux ont dénoncé: un ministre ne peut pas être président du conseil d'administration d'une structure publique a bɛ sara la. Anw y'a dénoncé a wagati et bɛɛ ka tape Boubèye y'a kɛ a wagati. Choguel ko k'ale kelen t'a kɛ dɛ, ko bɛɛ b'a kɛ, ko nka Mali kɔnɔ ale kelen dɔrɔn de y'a ta la segin, ko wa k'a ni sariya bɛ bɛn. Ɔ constitution rapport bɔra n'o ye. Les sommes ainsi frauduleusement perçues pendant au moins au même moment, il émargeait aussi sur le budget de l'État pour obtenir ses salaires et indemnités du ministre du gouvernement s'élevant au montant de 105 119 000 francs CFA. K'a to ministériya la, a bɛ ka ministériya sara ta, AMRPT directoriat a bɛ k'o sara fana ta, o sara min ni sariya m'o yamaruya, n'o ye sariya sɔsɔ ye. A ye kalo 20 min k'o tali la, o de taara bɛn 100 000 000 ani 5 million ani 20 000 ani 3 900 ma, 105 millions. Lorsque cette fraude a été clairement établie, ni sariya sɔsɔ in jɛlen, le docteur Choguel Kokalla Maïga, confondu avec les faits, Choguel welelen ka na lasigi, wari bɔra k'o reçu da ka sariya kisɛ da, a été obligé de restituer les fonds publics détournés, soit 150 millions. Choguel ye wari bɛɛ sara. Aw de Choguel mankan mɛn k'ale wari bɛɛ versé AMRT ka compte kɔnɔ. Ni e ye wari versé compte kɔnɔ, e corona brigade la, i ko k'a ye makɔnɔ, n bɛ taa ta ka na, e taara ta ka na. Confondu avec les faits, Choguel a été obligé de restituer les 105 millions. Je continue. Par ailleurs, au Panabet Temeli, il a été aussi établi qu'au cours de la période sous revue, wagati min sɛgɛsɛgɛli kɛra a nana ye o kɔnɔ, les nommés docteur Choguel Kokalla Maïga, directeur général, Abdourahmane Touré, responsable du département administratif et financier, Cheikh Sidi Mohamed Nimaga, secrétaire général, puis directeur général par intérim, et Amadou Amion Guindo, président du conseil d'administration et secrétaire général de la centrale syndicale CSTM. CSTM Amion Guindo. O de tun ye AMRPT conseil d'administration président ye. Ni mɔgɔ naani, Choguel, Abdourahmane Touré, Cheikh Sidi Mohamed Nimaga ani Amadou Amion Guindo, CSTM n'a bɛ CNT la bi, ont autorisé et exécuté des dépenses non éligibles sur le budget de l'organisme public concerné. U ye wari bɔli yamaruya di ka tila ka wari a ta ka k'u sago ye, AMRPT ka wari k'o labɔ ka tila k'o don ko da fɛ komi. Autrement dit, il s'agit de dépenses qui ne relèvent ni des missions ni de l'objet de l'AMRPT. A ma labɔ AMRPT ka ci la wa a ma don ko da fɛ komi ye AMRPT ka baara ye. U ye wari jɔn nabɔ? A y'a lamɛn dɛ. Choguel, Abdourahmane Touré, Cheikh Sidi Mohamed Nimaga, Amadou Amion Guindo. Ils ont sorti la somme de 522 135 707 francs. Million 500 ani million 22 ani 30 e 20 ani 7 ani 40 ani kɔ. Million 500 ani million 22 ni 20 ni 7 ni kɔ in na, le montant de 494 35 707, hakɛ min ye million 400 ani million 94 ani 7 ani 40 ni kɔ ye, ont servi à organiser les colonies de vacances pour leurs enfants, prétendument s'être rendu aux États-Unis d'Amérique et autres pays occidentaux ou maghrébins. U ye wari bɔ u mɔgɔ naani denw k'u y'u don olu la k'olu ka taa vacances la États-Unis, Europe ani arabu jamanaw la. Le fait de prélever les frais de quelconque colonie de vacances de leurs enfants sur les fonds publics relevant du budget de l'AMRPT, mun ye ka jamana baarakɛyɔrɔ nafolo ta k'o don i denw ka vacances la, constitue sans nul doute, o tɛ foyi ye sariya kɔnɔ, une soustraction frauduleuse des biens publics, jamana nafolo k'a labɔ ŋanamu ŋanamu ni sariya sɔsɔ kɔnɔ, utiliser à des fins personnelles ka don i yɛrɛ ka laɲini n'i ka hɛrɛ dɔrɔn de la, autre que l'intérêt de l'État, ko min tɛ jamana ka hɛrɛ ye, ou de l'organisme public qui est l'autorité, walima a ma don ko la ko min i bɛ baarakɛ yɔrɔ min n'i y'o ka wari ta o ka hɛrɛ a n'o ka baara ɲinini. Et de la même manière, o cogoya kelen fana la, la somme cumulée de 28 millions 100 000 francs a été indûment prélevée sur le budget, u ye miliyɔn 28 ani 20 000 na bɔ, et distribué k'o tila au nommé Choguel Kokala Maïga, k'o tila Choguel, Abdourahmane Touré, Cheikh Sidi Mohamed ani Amadou Guindo, ainsi qu'aux membres du conseil d'administration ani conseil d'administration tɔw, à titre d'avantages injustifiés relatifs aux frais de communication et internet, k'u ka téléphone crédit ani internet connexion, miliyɔn 28. Nin rapport ye, n bɛ dan nin yɔrɔ la yan, dossier tɔ ka ca. Nin ye volet 1 de ye, série de don, nin ye série numéro 1 de, saison 2 bɛ nalen. O y'a mɛn, an bɛ tɛmɛ ni dossier tɔ ye. A ko chroniqueur ni journaliste minnu bɛ ka wari minɛ, Mangara ale kɛra maaw ye, maa minnu bɛ mɔgɔ fɔlɔ fɛ minnu ye kuma in nabɔ kosɛbɛ. A ye sɛbɛnni k'a ka page kan ka kɔn ale ɲɛ. ABS fana ye journal bɔ, journal min n'aw bɛ se k'a titre, a titre bɔnnen bɛ, ABS ka journal titre bɔnnen bɛ: La Sentinelle, délinquance financière, les casseroles de Choguel Kokala Maïga et autres inculpés. La Sentinelle BS o fana kumana kan. Alors Mangara a ye sɛbɛnni kɛ, a ko dans une interview accordée, ko ɲininkali min n'i y'a kɛ ORTM sanfɛ ani Joliba TV i ka tile 100 primature ɲɛmɔgɔya la, le premier ministre Choguel Maïga a balayé d'un revers de main les graves accusations de corruption qui pèsent sur sa personne. Yuruguyurugu jalaki min binnen b'a kan, a y'a fɔ k'o si tɛ tiɲɛ ye. Avec aisance, n lafiyalen, n wasalen, n dalen n yɛrɛ la, et avec aisance, a wasalen, a dalen a yɛrɛ la, il a affirmé qu'aucune mission de contrôle ne l'a incriminé, ko sɛgɛsɛgɛli kulu foyi ma deli ka bɔ mun y'a fɔ k'ale Choguel ko jalaki b'a nɔfɛ. Et pire encore, mun ka jugu n'o bɛɛ ye, il affirme, Choguel tilala k'a fɔ ko des chroniqueurs sont payés par des gens, ko chroniqueurs olu saralen bɛ maaw fɛ, ko minnu tɛ se k'u jɔ k'ale lajɛ, mais ko a t'ale kɔnɔ bi ka plainte don. Mangara a ka note kɔnɔ, plus loin il avance, A bɛna fɔ an ye ko monsieur le premier ministre, ko premier ministre, je ne sais pas que vous êtes un, ko je sais que vous êtes un ingénieur brillant. N b'a dɔn i ye kalan min kɛ, o dɔnnibagaba ye, et un fin politicien, politique o wanɛba ye. Mais je suis étonné, nka n dabari banna, et surpris de voir que vous êtes capable de mentir aux Maliens en toute aisance. K'i ye k'i b'i jɔ ka Maliyɛnw ɲɛ lajɛ ka nkalon tigɛ u ye sans aucune gêne, i kuma sulu, k'ale dabari banna o la. A ko je crois à la noblesse du combat du colonel Assimi. A ko Assimi bɛ kɛlɛ min na, n dalen b'a kɛlɛ, a ŋaniya b'a kɔnɔ, a jɛlen don a kɛlɛ la. Lorsqu'il dit vouloir mener une lutte implacable contre la corruption, a b'a fɔli min kɛ la k'a bɛ yuruguyurugu ani impunité kɛlɛ la, a tɛ mɔgɔ kunnanajɛ. Je crois à la ferme volonté de Kassogué. N dalen bɛ Kassogué a ka cɛsiri la nin kɛlɛ in kɔnɔna la, de vouloir lutter contre la corruption, ŋaniya min b'a la ka yuruguyurugu kɛlɛ. On ne peut pas être d'accord avec eux sur la méthode, mais ils ont la volonté. K'a bɛ se ka kɛ i tɛ sɔn ni a kɛcogo y'u fɛ, ko nka ko ŋaniya tɛ u la, k'o tɛ tiɲɛ ye, ŋaniya bɛ u la. D'agir, ils sont des exemples d'intégrité. Ko tilennenya o misali n'o taamasiyɛnw don. Malheureusement, vous n'en êtes pas un. Ko nka Choguel e t'o dɔ ye. Vous et Choguel, comme beaucoup d'autres hommes politiques, sont mouillés jusqu'au cou. K'aw ɲiginnen don f'aw kan. Comment voulez-vous lutter contre la corruption si vous êtes vous-même poursuivi pour corruption? K'aw yɛrɛ bɛ se ka yurugu kɛlɛ cogo di ka sɔrɔ aw yɛrɛ nɔ minɛlen bɛ yuruguyurugu kɛlɛ la? Mangara ye nin posté k'a bila. Dossier taara don min, n filɛ ka rapport min kalan. A ko Choguel ma, a ye dossier bɛɛ rapport fɔ. Numéro 00 222 0222 SGPR, lettre envoyée le 9 octobre, mission de contrôle 17 juillet 2016, rapport porté sur le contrôle de l'AMPT, période 1er janvier 2022, 31 décembre 2015. A ye rapport bɛɛ di Choguel ma, ko hali n'a b'a tɔ fɛ, a b'a bɛɛ fɔ a ye tout. Ɔ, Mangara ye nin bila. Chérif Kone. Ah, Chérif kumana. Nka yanni Chérif ka kuma, BS, rédacteur en chef du journal La Sentinelle, Nani grand frère bɛ émission kɛ du lundi au vendredi grain Facebook en direct. An bɛ tila ka kumakan na tɛmɛ su in na Wagner ko la. Depuis 2014, ale bɛ Wagner enquête la. Diɲɛ kɔnɔ, ça c'est des journalistes qui sont prévisibles. A ye sɛbɛnni dɔ fana kɛ o don. Choguel à New York, dans le même hôtel qu'IBK, les Malikoura en marche. Choguel bɔli min kɛra New York. IBK tun bɛ hôtel min na, ni mɔgɔw taara hôtel da la k'a da ka gɛlɛn, n'u ye IBK labɔ fenêtre fɛ, Choguel fana jiginna yen de. Bɛɛ s'est article bɔ a kan. A ko en septembre 2018, les Maliens des États-Unis ont perçu d'un très mauvais œil le séjour de leur président dans l'un des hôtels les plus chers au monde. Ko septembre 2018, Maliens, IBK jiginni kɛra hôtel kɔnɔ, hôtel min minnu da ka gɛlɛn diɲɛ kɔnɔ, Maliens m'a faamu. 3 ans plus tard, san saba o kɔfɛ, même septembre 2021, c'est leur premier ministre de la transition, Choguel Kokala Maïga, qui s'invite au même endroit, dans les mêmes conditions. Bois jiginna hôtel min na, Choguel fana taara ko Bois ye Bois, ale ye Bois fitinin ye, k'a fana bɛ jigin yen. Le premier ministre Choguel Choguel Kokala Maïga était en visite officielle au siège des Nations Unies à New York, du 24 au 26, dans le cadre de la 60e interview ordinaire de l'Assemblée. Il a séjourné à l'hôtel JW Marriott Essex House, New York, 160 Central Park South, New York, 119. À jiginna Hotel. Il s'agit du même hôtel dans lequel IBK jiginna en septembre 2018. La nuitée ici est de l'ordre de 3 millions par nuit, par jour. Choguel jiginna hôtel min na, su kelen miliyɔn 3, su o su. Mali kura est en marche. 3 millions par nuitée. BS, merci à toi. An kɔrɔkɛ dɔ bɛ États-Unis dɛ. A vidéo bɛ ka circuler. A ko Choguel sigilen ma. Bɛɛ y'a vidéo ye. Hakili bɔra k'a jouer de. Wa an y'a vérifier. Choguel yɛrɛ jɔlen b'a ɲɛkɔrɔ. A ko i filɛ hôtel min na nin ye États-Unis hôtel dagɛlɛnbaw de ye. Ko yan da ka gɛlɛn, ko jamana bɛ guerre la. Wari tɛ yen, Farabugu, Sɔngo, enseignants bɛ grève la, banditisme bɛ yen, ko foyi tɛ jamana kɔnɔ. Ko nka e filɛ hôtel min na Choguel, ko hali tubabuw bɛɛ tɛ jigin yan. Choguel y'a kun biri. A ko wa aw bɛ mobili minnu ta k'a da ka gɛlɛn. Ko tubabu baden de bɛ na, jamana kɛmɛ ni kɔ de bɛ na nin session na. A président caman b'u ka mobili jɔ, u bɛ métro de ta. F'an bɛ bar minɛ. I bɛ métro ticket ta 20 euros, dɛrɛmɛ 2000. Ko nka aw bɛ mobili minnu louer yan. A mobili da ka gɛlɛn a location. Ko Choguel ka hinɛ Mali la, ko n'aw bɛna siɲɛ wɛrɛ, ko n'aw tɛ yɔrɔ dɔn, an bɛ se k'aw dɛmɛ k'a fɔ a ye ko ambassadeur b'a yɔrɔ dɔn. Wa bɛɛ se b'a fɔ a kɔnɔ ko k'a sɔrɔ ko so bɛ yen. A ko 3 millions par nuit. Mais qui donc a payé les frais de séjour du Premier ministre? Ko jɔn de ye Choguel ka nin su sara, miliyɔn 3 su kelen dilan kan? L'hôtel américain, le bureau des Nations Unies, le visiteur lui-même avec son mirobolant salaire mensuel de 70 millions. Tout ce que l'on sait, c'est qu'il y a de la place à l'ambassade et au consulat du Mali. Ko siyɔrɔ bɛ ambassade la, siyɔrɔ bɛ consulat kɔnɔ. Yen ye Mali ka yɔrɔ ye, Mali bɛ luwanse sara, so bɛ yen, dilan bɛ yen, ko Choguel tun bɛ se ka si yen. O miliyɔn 3 in, o bɛ se ka kɔlɔn di dɔ ma. Nin bɛɛ sigi article ye. Buwa 2018, hôtel kɔnɔ, an ye Buwa gɛn k'a da ka gɛlɛn. Buwa fitinin 2021, Mali kura Buwa Choguel, 3 millions la nuitée. Mali kura est en marche. Chérif Kone a ye sɛbɛnni kɛ surɔ, n b'a bɛɛ kalan mercredi nata ka tapo ka élément bɛɛ jouer, l'affaire Boubèye Fily, nka Choguel ta b'a kɔnɔ. A y'a lamɛn dɛ. Conscient du rôle décisif qu'elles ont à jouer au plan national pour donner confiance à la population dans l'administration de la justice et dans l'intégrité du système de justice pénale, conformément aux objectifs de leur organisation internationale, de référence pour lesquels la nécessaire lutte contre l'impunité et la corruption est indissociable du respect des droits de l'homme, des standards internationaux, des principes fondamentaux ainsi que des règles de procédure établies. A ko baara min ni o ye anw ka baara ye, n'an b'a dɔn, an t'a fɛ a da ka to an na Mali kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ, walasa danaya min ni maaw mago bɛ o la k'o sɛmɛ kiiri baarakɛyɔrɔw la ani kiiri yɛrɛ tɛmɛbolo sira, maaw mago bɛ danaya min na ka da o tilennenya la, ka tɛmɛ ni fana laɲini minnu bɛ diɲɛ yɛrɛ kulubaw kɔnɔ, kuluba minnu ka baara ye yuruguyurugu ani ɲangatibaliya kɛlɛli ye diɲɛ kɔnɔ, ani kuluba minnu ka baara fana ye hadamadenw ka jo hakɛ lafasali ye. Face à cette campagne de désinformation en cours tendant à justifier des illégalités graves et inadmissibles, ko kumakan minnu bɛ ka tari bi, kumakan jugu minnu bɛ ka fɔ bi walasa ka se ka maaw don fili kɔnɔ, ka tiɲɛ kɛ nkalon ye, ka nkalon fanga de don o la, ka taa kojugu k'o yɛlɛma k'o kɛ kojugu ye, bingali k'o kɛ tiɲɛ ye, a ko k'olu tɛ se ka sɔn o ma. N'ayant autre but que d'abuser d'une opinion publique, ko nin kɛbagaw laɲini foyi t'u kɔnɔ, maa minnu ni olu tɛ kiiri bunanga dɔ kosɛbɛ ka se k'u biri u n'u hakili kan, u kana tiɲɛ ye, sous le faux couvert d'un engagement des autorités de transition et des premiers responsables de la Cour suprême, ka t'u jigi sɛmɛ k'a fɔ ko transition ɲɛmɔgɔw ko ŋaniya min wulila olu la sisan yuruguyurugu kɛlɛli la, ani Cour suprême ɲɛmɔgɔw ko ka yuruguyurugu kɛlɛ, ɛ ko o de ye nin kun ye, ko k'a sɔrɔ o tɛ. Sans l'intention de remettre en cause le droit à l'erreur reconnu au magistrat, a ko n tɛ se k'a fɔ ko hadamaden mun ye magistrat ye k'a tɛ fili, bɛɛ bɛ fili. Elle entend éclairer les zones d'ombre, anw dibidibi minnu bɛ yen, an bɛ n'u lajɛya bɛɛ ye, mettre à nu tout acte délibéré de nature à compromettre la réputation et l'honorabilité de la magistrature pour des questions bassement matérielles et égoïstes. Jalaki jugu min ani maloya min bɛ talen bɛ ka ɲɛsin bi magistraw ma, ka tɛmɛ ni dɔw u ka natabaya an'u ka égoïsme ya, o kɔlɔlɔ bɛ ɲini ka se magistrat bɛɛ ma, ou pour des considérations tristement déloyales ou irresponsables, walima ka kɛ ko ye ko min tɛ hɔrɔnya sira ye ani k'i ban k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. A k'olu ka kulu, ils soutiennent, Réfisma b'a soutenir comme irrégulier et illégal. U bɛ segin a kan k'a fɔ a ma bɛn wa sariya tɛ wa bingali don, dantɛmɛwale don, ka premier ministre kɔrɔw minɛ minnu kan ka kiiri haute cour la, ka t'u bila kaso la. Cour suprême y'o baara min kɛ ka tɛmɛ ni transition ɲɛmɔgɔw ka yamaruya ye, ka sɔrɔ jalaki yamaruya kan ka bɔ assemblée min yɔrɔ la, o ma kɛ, au mépris de l'avis de la Cour constitutionnelle, Cour constitutionnelle fana ka kumakan kɔfɛ k'u ban k'o bato, et sans égard pour les arrêts de la juridiction supérieure des comptes et de la plus haute juridiction administrative du pays, concluant à l'absence de tout comportement frauduleux dans la passation des marchés publics en cause. Ko Boubèye ni Fily nɔ minɛlen bɛ ko min na, Cour suprême kelen a kiiri taara olu ɲɛkɔrɔ ka tɛmɛ, ani section administrative, section de compte y'a sɛgɛsɛgɛ, Cour suprême ye kiiri min k'a kan, olu kuru bɛɛ wulila ko kumakan min filɛ nin ye, ko sariya sɔsɔ ma kɛ a kɔnɔ, k'o kɛra ka tɛmɛ o cour kelen fɛ. Tient à informer l'opinion publique, Chérif ko k'u bɛna lajɛya bɛɛ ye, que ces actes de forfaiture, ko sariya sɔsɔ min kɛra Cour suprême ɲɛmɔgɔw fɛ Loin d'être guidés par un quelconque souci de l'intérêt général, ko k'a yira bɛɛ la k'u m'a kɛ ni fasodenw ka hɛrɛ ni faso a n'a ka hɛrɛ ni tiɲɛ ɲinini ye dɛ. Ils ont été plutôt dictés par l'obsession aveugle du président et du procureur général de la Cour suprême, tendant à les maintenir à leur poste respectif au-delà de l'âge normal de la retraite, sous le prétexte du respect des 5 ans prévus comme durée du mandat de membre, laquelle obsession ayant eu un écho favorable auprès d'un gouvernement de transition en déphasage avec ses missions et en quête de visibilité. Au transition président et Cour suprême président, ani Cour suprême procureur général, k'u ye baara min kɛ ka Bubɛyi ni Fili nɔ minɛ, cogoya min na k'u ma kɛ ni fasodenw u ka nafolo o yuruguyurugu o kɛlɛli ye ani sariya kɛli ye, k'u y'a kɛ ni mun ye, k'u y'a kɛ ni ŋaniya min ye, k'u kan ka taa retraite de la. U y'a ɲini transition mɔgɔw fɛ ko ni dɔ bɛ se ka fara u ka retraite kan, ko transition mɔgɔw fana u k'an sɔnna, an bɛ dɔ fara u ka retraite kan. Ɔ, k'o de y'a to u wulila ka nin kɛ ka transition sago kɛ a ye. Nin révélation ye dɛ, n bɛ segin a yɔrɔ kan. A Sirifu ye cɛbakɔrɔ ye. Ils soutiennent comme ils tiennent à informer l'opinion nationale. Chérif ko ko n k'a fɔ aw bɛɛ ye wa, bɛɛ ka nin yɔrɔ f'i fa ye, a k'a fɔ aw ba ye, kɛɲɛkɛ, tilebi, kɔrɔkɛ, baɲankan, a y'a traduit marakakan, bamanankan. Chérif ko ko k'a fɔ bɛɛ ye que ces actes de forfaiture, ko ni minɛli min kɛra n'a kɛra sariya sɔsɔ kɔnɔ ani bingali kɔnɔ, loin d'être guidé par un quelconque souci de l'intérêt général, ko mun fɔra k'a bɛ ka kɛ ka ɲangatibaliya kɛlɛ, ka yuruguyurugu kɛlɛ, ka faso nafolo a marako ɲuman k'o de majabɔ, k'o tɛ dɛ. Minnu ye nin kɛ, a ko ils ont été plutôt dictés par l'obsession aveugle du président et du procureur général de la Cour suprême, ko Cour suprême président ani Cour suprême procureur général, ko olu ka laɲini ye mun ye, tendant à les maintenir à leur poste, ko walasa u kana bɔ o place la. Munna? Au-delà de l'âge normal de la retraite, k'u si sera retraité, u kan ka taa retraite la, ko u ka t'u place la, o hami de b'u la. Retraite tali sira min b'u kɔnɔ, u ka to o hami min bɛ u la dɛ, l'obsession d'être maintenu à leur poste au-delà de l'âge de la retraite. U si mana se tagali retraite la, u jɔrɔlen bɛ retraite min kɔfɛla ɲɛ, u ka t'u nɔ la, o hami min bɛ u la. A ko sous le prétexte du respect des 5 ans prévus comme durée du mandat des membres. Décret min Cour suprême mɔgɔw nommé ko san 5 i tɛ tɛmɛ o kan fo ni san 5 kura dir'i ma, laquelle obsession ayant eu un écho favorable auprès des gouvernements de transition en déphasage, ko transition ɲɛmɔgɔw de ko ko komi a ka d'aw ye aw ka retraite bɛ sɔn ka se ka sɔrɔ mandat ma ban, ɔ, an bɛ dɔ fara aw ka retraite kan pour que aw ka mandat tɔ kɛ. Or an ye Cour suprême Dara y'a kuma fɔ yan, i bɛ bɔ Cour suprême na cogo di? Soit Ala y'i ka kalifa minɛ i la, walima i yɛrɛ ye baara bila, sɔn kɛra ma, walima i mutera yɔrɔ wɛrɛ la, walima alors retraite sera. Je crois c'est cinq causes, mais hakili bɛ nin naani de la. Ɔ, Shérif ko k'u ye nin mun laɲini kɛ, transition mɔgɔw ko k'an sɔnna, an bɛ dɔ fara u ka mandat kan. Shérif ko ko ni dɔ ka u ka t'u place la, k'o de business filɛ nin ye, o de y'u bila ka nin kɛ, ko transition b'a fɛ u ka nin kɛ, olu fana b'a fɛ u ka t'u place la, k'a kɛra ten. Shérif ka kuma de filɛ. A ko qu'elles affirment tout en se disant disposées à tout débat contractuel que ces griefs sont fondés. A ko a fɔlen a kɛlen filɛ ka fɔ min fɔ nin ye, ko ni cɛ min ma da la, i ka wele tribunal la, i ka wele hali Renouveau sanfɛ yan, i ka wele Ouverture Média la, i ka wele yɔrɔ yɔrɔ, k'a bɛ taa n'a bɛɛ dalilu ye, des preuves irréfutables, ko dalilu b'a bolo ko bɛnkan de kɛra transition ɲɛmɔgɔw ni Cour suprême président ni procureur cɛ nin ko in kan, que sont d'une part des démarches pour soutenir leurs requêtes clandestines, k'u ye laɲini minnu kɛ, u ye tɔgɔma minnu kɛ ni hamina ni laɲini minnu b'u la gouvernement fan fɛ, n'u sɔnna nin ma, au nom des membres du bureau auprès des autorités de la transition, ko Cour suprême président ni procureur général wulila ka se transition ɲɛmɔgɔw ma ka taa ni laɲini sɛmɛ u la k'an b'a fɛ a ka dɔ fara an ka mandat, an ka place, an ka to an place la ni retraite, a ka dɔ fara ni retraite banna, an ka to yen, sollicitant des avantages spéciaux illégaux, k'u taara ko ka fɛn wɛrɛ fana d'u ma, nafa wɛrɛw, et d'autre part des différentes séances de travail organisées au ministère de la Justice autour de l'examen de la tête requête, ko wa ko réunion caman kɛra ministère de la Justice la, Kasonge bara, procureur général ani Cour suprême, k'u taara ni nin fɛn minnu ye k'a fɔ fɔlɔ anw ka retraite bɛ na se. Mandat du tɔ bɛ yen. Sariya ko ni retraite sera i bɛ taga. N'aw sɔnna ka sariya ta, an ka to an nɔ la. Filanan, aw ka nafa dɔw, aw ka nafa dɔw fana di an ma. Ɔ ko transition mɔgɔw fana, o de tɛrɛmɛra o yɔrɔ la yen. Défendre la requête a eu un écho favorable. Chérif ka kumakan na. K'o de y'a to Boubèye ni filiw minɛra tan. A ko wa a ka dalilu b'a bolo, il est prêt à le défendre partout. Chérif ka kumakan. Alors, an ka kɛ ko Tapo o fana ma tiɲɛ fɔ. BS o ma tiɲɛ fɔ. Ninnu si ma tiɲɛ fɔ. Chérif ka nin communiqué kelen kɔnɔ, a bɔra tuguni, a ko a jigi bɛ Assimi kan. Se fondant d'une part sur l'engagement du président de la transition mais de mener une lutte sans état d'âme et sans privilège. K'a b'i jigi sɛmɛ Assimi ye kalikan min kɛ ka mun fɔ maliyɛnw bɛɛ ɲɛna ko yuruguyurugu ɲagatibaliya kɛlɛli k'a b'a kɛ f'a dan, hinɛ t'a la, balimaya t'a la, sinjiya t'a la, k'a jigi bɛ Assimi kan. Contre la corruption et la délinquance économique et financière, et d'autre part les principes de bonne gouvernance qui déconseillent de confier la conduite de certaines hautes responsabilités, notamment celles requérant de la délicatesse à des mains déjà barbouillées ou peu propres. N tɛ se ka nin yɔrɔ fɔ bamanankan na, bɛɛ ka taa nin kɔrɔ ɲini i yɛrɛ ye. Nin tubabukan in giriyara dɛ. N tɛ nin yɔrɔ fɔ bamanankan na. L'AMPP, l'Association malienne de procureurs poursuivants, et respectivement jugeant, juge de troublant que le premier ministre du gouvernement de la transition, a ko k'olu dabari banna Choguel la, soit un haut cadre politique convaincu de malversation économique et financière, comme étant encore redevable solidairement avec ses complices de plus d'un demi-milliard frauduleusement détournés au préjudice, se chiffrant comme suite, ko Choguel bɛ se ka t'i sigi cogo di maliyɛnw ɲɛkɔrɔ k'ale bɛ yuruguyurugu kɛlɛ ko k'a sɔrɔ ale yɛrɛ a n'a nɔfɛmɔgɔw nɔ minɛlen bɛ jamana nafolo tarakili la mun hakɛ bɛ taa fo miliyari tilancɛ ɲɔgɔn na. Au milliard tilancɛ, près de 495 millions utilisés à des fins personnelles autres que l'intérêt de l'État. Ko miliyɔn 495 million, Choguel n'a tɔ saba ko o yɛrɛ olu kɔ u y'a don ko la ko min tɛ jamana ka baara ye, ko min tɛ Amérique ka baara ye. Plus de 28 millions représentant les fonds non reversés bien que prélevés au titre des impôts sur les marchés publics. Ko 28 millions u y'o labɔ a ma lasegin a nɔ la. Près de 10 millions autoconsommés sur les fonds issus des redevances de régulation, 8 millions bɔ. Près de 28, 20 millions au titre des droits d'enregistrement détournés au préjudice des impôts. 20 millions, ko ka t'o sara trésor la, o ye sira wɛrɛ ta ka taa Choguel ni Amion Guindo an'u tɔ naani a ma se. Ko qu'elle déplore que le Premier ministre ait publiquement reconnu avoir remboursé l'intégralement du montant détourné, quand bien même qu'il n'avait renversé sous la contrainte que la somme de 105 millions. Ko Choguel, ko miliyɔn 105 million mun yera a yɛrɛ kɔ n'a y'o sara ta k'a jagoyara de a k'a sara jɔlen a la. Et Chérif en magistrat dit au titre des sommes perçues o tɛ infraction bɔ yen. Balimaw, il est 22h15. Munna Choguel ko ale contrôlera fangakɔrɔw fɛ k'ale b'a dɔn k'ale contrôlera de k'u tun b'a fɛ k'ale don kaso la ou bien a fɛ ka kungo lase a ma parce que opposant don, ko munna u m'ale minɛ k'u to fanga la, minnu b'a fɔ bi k'olu de tun bɛ fanga la, ko munna wagati ni tiɲɛ kun don u m'ale minɛ. Choguel, i ma minɛ kun min na, maître Kassim Tapo bɔra n'a kun ye, a y'a lamɛn. Choguel ninnu ka ninnu de ye a ka régime la taga aw dimi don ɲɔgɔn kɔrɔ, donc o si tɛ sisan. Non, o ma deli ka kɛ ne ka problème ye o. O ma kɛ M5 mɔgɔw de ma ne ka so ci yan, olu de ma n ka cabinet ci yan. Ah, est-ce que j'en ai fait un problème? Moi, je l'ai dit, ne ti dangaden ye, n bɛ n ka so jɔ, n bɛ n ka immeuble jɔ, ne tɛmɛn'o kan o. Mais en tant que ministre, je n'ai jamais demandé et qu'on arrête un militant du M5. J'ai dit ceux qui ont fait les casses. M5 ka bɔ k'a fɔ olu de y'a fɔ u ka casse kɛ. U t'a assumé o. Tu comprends, non? Bon, donc moi je ne suis pas dans ça. Hein? D'accord. Et Choguel, je vais te le dire aujourd'hui, le procureur Kassogué, il m'entend. Quant au ministère à la n y'a wele, n k'a ma, monsieur le procureur, i ka dossier la yen, dossier dɔ classera, i y'a lawuli. O ye président ka directeur de cabinet kɔrɔ de ye. I ye o dossier classé, i y'a labɔ k'a minɛ k'a bila sous mandat. Choguel Kokala Maïga, ale ye président ka principal opposant ye. A ka dossier b'i bolo, i y'i sen d'a kan. Pourquoi? J'ai dit, bon, moi je suis pas dans ça. Ne ma na ne Donc i y'a menacé de ou bien? Menacé jumɛn ye? N ko ne tɛ mɔgɔ Puisque e fana ka chef ye, puisque e fana ka ministre ye, donc c'était. C'était pas une menace, je l'ai dit en tant que ministre ce que je pense. J'ai dit, je ne suis pas pour la personnalisation et les discriminations dans les poursuites. N'o de fɔ a ɲɛna o. Politique pour que k'a yira nin dossier in bɛɛ ye politique kɛlɛ de ye, parce que Kassogué, depuis qu'il est procureur, il est instrumentalisé. Depuis qu'il est procureur du pôle économique, il est instrumentalisé. Mais jɔn tun y'ale ka chef ye? C'était pas le ministre tun tɛ? C'était le ministre de la Justice, évidemment. Mais Kassogué a fait quoi? N ka lamɛn, ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ, kana n bila mɔgɔ tɔgɔ fɔli la yen quoi. Non, Mais les gens savent. an bɛ fɛ k'a dɔn. Mais je te dis que Kassogué, ne tun bɛ ministre kun na, n y'a wele, n k'a ma: pourquoi tu as été réveillé un dossier classé d'un ancien collaborateur du président de la République, le principal opposant du président de la République, qui demande même qu'il parte, il a un dossier chez toi, il s'invoque. Pourquoi? Non, mais ne b'o fɔ pourquoi? Parce que moi aussi, ne fana bɛ ɲininkali de kɛ. Comment se fait-il que Kassogué, à l'époque, ale tun ye procureur général ye, Procureur de la procureur de la République. Ale ka chef tun ye Malik Coulibaly ye, qui était ministre de la Justice. O fana ka ɲɛmaaba tun ye IBK ye. Alors, Kassogué bɛ se ka manipuler cogo di k'a bila ka baara dɔ kɛ, baara min man di IBK ye? Parce que IBK, c'est le président quand même. C'est ce que je t'ai dit. IBK est président. C'est ce que je t'ai dit. C'est pourquoi je t'ai dit que IBK a toujours été loin de la justice. Lui, il a toujours dit: je ne me mêle pas de la chose judiciaire. Ça, je peux le témoigner. Après, IBK tɛ sɔn ka da don justice la. Donc, il y a d'autres manipulations derrière. Donc, c'est vrai que donc, e bolo, u ye nin bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ IBK yɛrɛ t'a kalama, c'est ça? Mais il ne s'est jamais, à ma connaissance, mêlé de ces procédures-là. Un chef d'État, c'est un chef d'État. Sinon, Mali kɔni kɔnɔ. Si IBK avait dit dès le départ qu'il faut classer ces dossiers-là, on les aurait classés en France. C'est lui qui a demandé, Fily a dit, c'est elle qui a demandé l'audit. C'est Fily qui a demandé l'audit. Mais il y a eu deux audits, on ne parle Sinon, pas. Moussa Mara, Ah, Moussa Mara, c'est Moussa qui a demandé, Premier ministre. Il est venu après, mais il a demandé. IBK ne s'est pas opposé. Il a laissé faire. Mais ni ne bɛ ka min f'i ye, k'a lajɛ k'a a da fɛn kan dɔrɔn, l'effet k'a lajɛ quoi. Procureur de la République, tu classes un, tu réveilles un dossier classé et tu mets le pied sur un dossier qui n'est pas classé, qui est en cours. Et quand tu regardes la personnalité des deux, tu as un qui était ancien collaborateur du président de la République, un qui est son opposant. Et bon, faamu cogo di? Mais est-ce que, est-ce que ça c'était la politique? Est-ce que c'est politique? A bɛ se ka kɛ e y'a faamu o cogo la, mais dans la réalité, c'est Bon, pas ça. Ouais. Tout citoyen Ça, honnête, ça c'est possible aussi. Tout citoyen honnête va juger. Moi, j'ai dit simplement parce que je vais te dire ça aussi justement. A taara fɔ Choguel ye ko ne ko a ka dossier Kassogué k'a labɔ. Je suis au courant de ça. Donc, o kuma taara fɔ Choguel. Mais évidemment, coup d'État kɛlen, Choguel, o de fɔra ye o. Mais moi, j'ai dit simplement ceci à Kassogué, à Klobena. Je le répète. Je l'ai dit, tu ne peux pas relever un dossier classé et ne pas poursuivre un autre dossier. Arrête ça. Moi, je te demande, tu m'amènes tous les dossiers. Je vais initier une loi pour privilégier le cautionnement et le remboursement à l'emprisonnement. Parce que ce que vous faites là, ça ne résoudra pas le problème. O ye loi jumɛn ye? Loi ni mɔgɔ minɛna? Ni n'a fɔra ko mɔgɔ ye ko kɛ, tout de suite, a ka caution sara. Ni bien b'a bolo, an ka bien saisi. Ka sɔrɔ ma loi kura ta, a m'o de fɔ wa? A ye loi min ta, n k'o de kɛ. A y'a fɔ sisan ko désormais, ni mɔgɔ minɛna sisan, u bɛ t'i ka bien minɛ. Hali n'a, hali même si ce n'est pas en relation avec ce que. Voici pourquoi Choguel ka dossier ma lawuli IBK tile. Tapo ko k'a nalen Kamara mu n'o tun ye président dɛmɛbaga ye, n'a ka dossier taara Cour suprême na, n'u ko ko k'a bila ko sariya sɔsɔra, ko Kassogué y'o dossier i y'o dayɛlɛ. Mun bɛ ka IBK ka fanga kɛlɛ n'a IBK sina ye, o ka dossier ma bila, a ma datugu, k'i sen dalen b'o kan, k'o bɛ faamu cogo di? K'ale tɛ kiiri taabolo la, kiiri taabolo min bɛ tɛmɛ mɔgɔninfin a hakilina ani a jɔyɔrɔ n'a tɔgɔ kan. Il veut pas un traitement de dossier, un traitement personnel de dossier. Voici l'état, l'esprit d'un homme d'État. A ko ale ma kɛ ministre ye pour que k'i servir justice la, minnu man di président ye k'olu minɛ, minnu ka d'a ye k'olu ka dossier da. A ko ale ma kɛ ministre ye k'i servir justice la, politique kɛlɛ ka jamana kiiri ta ka kɛ o minɛn ye. N'a ma ɲa i ko k'i bɛ président dɛmɛbaga minɛ, président jugu fana ni nɔ b'o fana kan, i b'o fana minɛ. Nka président dɛmɛbaga o ka kiiri kɛra k'o ban, i ye kiiri kura dayɛlɛ o nɔ la. A kɛlɛbaga o ka kiiri ma daminɛ, dossier b'a nɔ la, a ma datugu, i sen dalen b'o kan. A ko je ne peux pas comprendre ça. Ko t'ale ka jamana faamuya cogo ye. Ko donc mun don, dossier fɛn fɛn bɛ yen, a bɛɛ ta ka na n'a ye, i k'a bɛɛ da. Maga kana k'a si la bilen. Mun na? Ko n b'a fɛ ka sariya kura nati. Sariya kura min mun ni maa min nɔ minɛra nafolo ko la, yan'a ka taa kaso la, a tigi bɛ ɲininka, yan'a ka kiiri, ni wari b'a bolo, nafolo b'a bolo, so wo, foro wo, a k'o di garantie la yanni kiiri don cɛ, pour que n'a datora la, o bɛ kɛ ka a kuma bɔ. Walima yanni kiiri don cɛ, a kana ka sow feere, a bɛ jɔ a la don min, jamana ka taa sɔrɔ fɛn t'a bolo, pour qu'il n'organise pas son insolvabilité. N'a jɔra la fana, a b'a sara k'a to kɛnɛma. Ko ka wusa ni ka mɔgɔ don kaso la ye. Ko il a préféré, il va initier une loi qui va privilégier le cautionnement et le remboursement à la prison. Mɔgɔ mɔgɔ n'i nɔ minɛra ko wariko de b'a kɔnɔ, yanni i ka taa kaso la, ni bisikiba bɛ yen, yanni kiiri don cɛ, i tɛ taa kaso la. Ni nafolo min b'i bolo, bisiki bɛ k'i kelen bɛ ka mun dun, yan'a ka jɔ i la ou bien a ka nkalontigiya, i bɛ n'o wari ɲɔgɔnna bila, pour que n'a jɔr'i la, o bɛ kɛ ka wari kuma bɔ. N'a jɔr'i la fana, a bɛ kɛ ka wari kuma bɔ. Nka i bɛ to kɛnɛma, i b'i ka tɛmɛ n'i ka baara ye. Ko ka wusa ka mɔgɔw bila kaso la ten. Ko yan'o don cɛ, a t'a fɛ mɔgɔ mɔgɔ nɔ minɛlen don wariko la, i kɛra opposant ye o, i kɛra parti ka mɔgɔ ye o, i kɛra opérateur économique ye o, k'a dossier bɛɛ da fɔlɔ. Ko la justice n'est pas un instrument politique. Voici l'état Choguel, voici pourquoi i ka dossier ma lawuli. Ka dossier clôturé ABS ka sentinelle kɔnɔ, a fɔra ko 500 000 000 ani 22 000 min bɔra Choguel, Amion Guindo, CSTM, ah mais nin syndicat CSTM Amion Guindo, olu de tun bɛ M5 na ye. K'u ye mun bɔ k'u denw ka vacances, ABS ko ko sɛgɛsɛgɛli la, a fɔlen u ɲininkalen ko den ni den jɔn taara vacances la, u yɛrɛ denw bɛɛ bannen, k'u ko ko AMP gardien k'o fana den taara vacances la. Ko certains enfants retenus pour le départ, ko denmisɛnnin joli taara vacances la États-Unis, Europe ani arabu duguw la, denmisɛnninw comptera ka na ko gardien fana den b'a la. U taara gardien den ɲininka ko depuis Ala k'ale da, ale tɛ senu yɔrɔ dɔ yɛrɛ, kuma bɛ avion. ABS ko ko Ala de ye gardien den kisi, k'o filɛ bi. An bɛ RP gardien den, gardien den, AMRP. Certains enfants retenus pour le départ la colonie de vacances. Parmi les enfants de Choguel Kokalla Maïga, Amion Guindo, Abdourahmane, il y avait les enfants du gardien de l'AMPP, les enfants du gardien de l'autorité. Ko le gardien denw wele k'o ɲininka. K'aw taara vacances la États-Unis, gardien denw ko États-Unis, ko yɔrɔ jɔn ye? Ko Europe dun, ko avion kɔnɔ, ko avion bɛ taa min? O ko gardien den ma k'a ka taa. U ye gardien fa ɲininka, gardien den fa, o k'ale bɛ Sotarama de ta. Gardien den, BS. Aw y'a mɛn dɛ. A bɛ sentinelle kɔnɔ, kɔrɔ i ni so. ORTM dossier, interview fɔlɔ in, n'u ye Choguel ɲininka, k'a fɔra minnu ye weleli kɛ ka na ORTM ci, ka assemblée ci, k'i sen bɛ o welebagaw la. Yɔrɔ a m'o jaabi ORTM kan dɛ, nka a ye jaabi de di yɔrɔ wɛrɛ, ka bɛɛ hakili lajigin. Wa o procès in, a ye tapo lamɛn, a ye mun fɔ o yɔrɔ la ye. Ɲɔgɔn ye sa, ni ne ko sini an ka bɔ ka marcher comme M5 ye ɲɔgɔn M5 ye min kɛ, peut-être qu'à maintenant, c'est notre droit aussi de marcher, de dire qu'on n'est pas d'accord pour que transition ka proroger. N'anw bɔra sisan, n'an ko mɔgɔw ma a ye taa CICB ci parce que CNT bɛ yen de, u b'a to an ka kɛ. Ah, coup d'état yɛrɛ kɛlɛ, n y'a ye tuma min na u bɛ charte kɛ tuma min na, n ko mɔgɔw nana, M5 mɔgɔw nana, u hakili la k'u de ta ye, k'u bɛna baga ye, u ma gaz, u ma lacrymogène ci u la. Ah, o ma kɛ une semaine après le coup d'état, olu to yen u k'a kɛ yan. Alors, dɔ ma sa Lafiyabugu kɔsɔ in na dɔrɔn, maintien d'ordre là. Un jeune policier. Un Bon, jeune, alors, un jeune de Salakolo. Bon, moi j'étais là à l'époque, ne de tun bɛ yan. Moi j'ai dit ce que j'ai fait en tant que ministre de la Justice, c'était dans le respect de la loi. Ce qui est en train de faire, c'est la violation de la loi. Moi je n'aurais jamais accepté ça. Je n'aurais jamais accepté que des dossiers soient faits comme ça. Jamais. D'accord. Donc, ne à l'époque, je l'ai dit, je le revendique. Et aujourd'hui, le ministre qui est là, il fera la même chose. Si n'aw taara yɔrɔ ci, ni ne yɛrɛ ye mɔgɔw wele k'a fɔ ka taa yɔrɔ ci, a bɛ dire, il sera le premier à me prendre. Et il aura parfaitement raison. Mais je ne ferai pas ça. Donc, an n'a bɛ min fɔ o kelen tɛ o. D'accord. N'i y'ale sariya violer, la constitution a dit de faire comme ça, la loi a dit de faire comme ça, vous fermez les yeux sur ça, vous faites autre chose. La chambre d'instruction qui a été mise. Alors, Tapo côté, ORTM ta, Kaou Djim ɲininkara ko jɔn ni jɔn de ye weleli kɛ? Choguel ma jaabi ORTM kan, nka a ye Kaou Djim lamɛn. Vous avez tous signé, moi j'ai les documents. Et j'ai dit ce que j'ai dit, ça engage tout le monde, ils étaient tous là. Voilà, donc leur présence sur les lieux justifie, et leur signature justifie. Et si on doit arrêter tout le monde, on va arrêter Choguel, on va arrêter Mountaga, on va arrêter Bittar, on va arrêter Modibo, on va arrêter Cheikh Noir, on va arrêter Oumar Diarra, on va arrêter tous ceux qui étaient là, qui étaient là. Voilà, Kaou Djim ko olu bɛɛ de ye weleli kɛ. Choguel ɲininkara ORTM ni assemblée ta la, ko jɔn de ye mɔgɔw bila ka weleli kɛ? A ye Choguel lamɛn. Ɲininkali laban na, fɛn min ye maa dɔw bɔnɛna u ni na juillet kalo tile 10, 11 ka taa se 12 ma, Balabugu walima Bamakɔ yɛrɛ fan wɛrɛw fɛ, min kɔni kɛra kasara ye, maa dɔw bɔnɛna u ni na, dɔw sɔrɔkɔrɔ joginna, olu ka kisa ɲɛnama kɛ u kɔ wa? Ɲininkali laban. Ɲɛnama kɛ u kɔ, parce que n'aw hakili b'a la, kabini fagalen in kɛra, mɔgɔ caman y'a fɔ qu'à partir de ce jour, i bɛ ka se ka kɛ Mali président ye tuguni. Donc o farala M5 ka revendication kan. I bɛ ka bɔ yen, n'i bɛ ka bɔra, baara fɔlɔ-fɔlɔ min kan ka boloda, o ye ka kiiri in kɛ. An ye revendication minnu kɛ k'a sɔrɔ i bɛ ka mana ka yuruguyurugu kɛlɛ, ka lakana baliya ka dɔ bɔ a la, ka accord d'Alger k'a waleya, ka élection ɲuman organiser, o bɛɛ nana deuxième, troisième, quatrième position. Fagali min kɛra, o kiiri, les martyrs la, o de bilala en top priorité. Maintenant an ɲɛ bɛ mun na bi? Pour que an ni olu tɛ ɲɔgɔn faamu, o kiiri a kuma tɛ sen na. Mɔgɔ bɛ M5 la o don min y'a fɔ mɔgɔ ɲɛna k'u ka taa yɔrɔ minɛ, a ba la min tun bɛ kuma fɔ kɔmɔ bi, u ɲinɛna o kɔ. U bɛ dɔ wele ka malo baara bɔrɔ dama dama d'u ma ka 10,000 wa. Aw y'a mɛn dɛ, ko mɔgɔw b'a la o don mun tun b'a fɔ M5 kɔnɔ k'a ye taa yɔrɔ minɛ. Donc ale tɛ, olu tɛ, Kaou Djim ko Kaou Djim de tun b'a fɔ k'a ye taa yɔrɔ minɛ. Bɛɛ ye nin mɛn dɛ, ko mɔgɔw b'a la o don a tun bɛ M5 kɔnɔ mun tun b'a fɔ M5 kɔnɔ k'a ye taa yɔrɔ minɛ, ko ɲinan kɛra o tigi kɔ bi. Ɔ kiiri bɛ yen, nin dossier an bɛ nin bila yan ka fɔ Chérif Kone, Choguel ko ko dossier t'ale kɔ. Magistrat Dra, magistrat de son état, a bɔra n'a ye, aw y'a mɛn. A ko wa a ye wari hakɛ min lasigi. Chérif Kone fana, magistrat à la Cour suprême, o fana bɔra n'a ye. BS ka bɔ ni rapport ye, Mangara ka bɔ ni rapport ye, an y'a bɛɛ kalan aw bɛɛ ɲɛna yan. Aw yɛrɛ Choguel da mɛn ko tiɲɛ la ale ye sara filanan ta, ko nka k'ale y'a lasegin. Ni e y'i ka zon minɛ k'a ye téléphone suɲɛ ka taa n'a ye polisi la, n'a ye téléphone lasegin, o ye sonyɛni bannen ye. Aw bɛɛ ka wɛrɛ ɲininka. K'ale b'a dɔn ko sariya b'a yamaruya, mais ale y'a lasegin. Hakili k'a yɛrɛ minɛ. Tapo aussi, ministre o fana bɔra n'a ye ka confirmer. Est-ce que Choguel mérite une minute de plus aujourd'hui, primature là? Est-ce que Choguel kan ka bɔ bi ko la lutte contre la corruption? Est-ce que Choguel kan ka bɔ bi ko la lutte contre l'impunité? Est-ce que Assimi kan ka Choguel to yen bi une minute primature la? A bɛ se ka miiri Choguel ta kuma M5 b'a la, an bɛ bɔ, an b'a kɛ tan, an b'a kɛ tan. U bɛ se k'a ta pour des considérations politiques. U hakili ma jigin ka taa enquête de moralité kɛ. An ye primature di M5 ma. M5 bɛnna mɔgɔ min na, ni sɔrɔsiw ko k'u t'o fɛ, M5 bɛ se k'a fɔ ko bon, n'aw tɛ nin tigi fɛ, anw tɛ mɔgɔ wɛrɛ di, an bɛ taa kɛlɛ daminɛ. Ɔ, maintenant que Assimi bɔra kɛnɛ ma bɛɛ ɲɛna k'a bɛ lutte kɛ corruption, impunité, Boubèye minɛra, Kamara minɛra, Fili minɛra, sɔrɔsi dɔw minɛra, u ye nin wari dun. Assimi yɛrɛ ko à 1 kilomètre de Bamako ko ji ɲuman tɛ yen, 500 millions colonie de vacances. Assimi, kɔlɔn joli bɛ jɔ o la? Est-ce que Choguel aujourd'hui mérite de porter la lutte contre la corruption? Est-ce que Choguel est le symbole de la refondation du Mali? Fɛn fila don. Choguel ma bila a yɛrɛ ye comme Tapo ye mun fɔ, a yɛrɛ kan ka bila a yɛrɛ ye. M5 ka comité stratégique ka réunion kura kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ proposer. N'o jɛra, sɔrɔsiw don, n'o tɛ, a banna. Mais Choguel doit plus rester. M5 yɛrɛ comité stratégique, u ye kumakan min fɔ, u ye kɛlɛ kɛ k'u y'a kɛ kun min na, u yɛrɛ kan ka réunion kɛ au regard de ces dossiers. A ka kɛ Arasa ye manamanakan fɔlɔ ye, a ka kɛ BS o journaliste, o tɛ tiɲɛ fɔ, a ka kɛ Mangara, o tɛ tiɲɛ fɔ, mais on a deux personnalités, magistrat Dra, Chérif Kone, premier avocat général, des magistrats qui le dit publiquement. O ye mɔgɔ gansan kumalen. À partir des communiqués de la sortie de Dra Diarra sur Cherifla TV et Vieux Radio sanfɛ, à partir de ce communiqué de Chérif, comité stratégique M5, Jamil Bitar, Madame Si, n'o y'a sɔrɔ refondation kuma min bɛ yen, Konima, olu yɛrɛ kan ka M5 ka réunion kɛ bi, de demander à Choguel de démissionner par respect pour leurs principes, pour la crédibilité du M5. Choguel yɛrɛ, a musow kama, a denw kama, a yɛrɛ ye kɛlɛ ni kumaba min fɔ, Choguel yɛrɛ kan ka bila bi ko je me mets à la disposition de la justice, parce que tant qu'il est ministre, a ɲininkali bɛ gɛlɛya. Mais n'a démissionnera, a bɛ baara tɔ nɔgɔya, n'a jɛra, a ka hɔrɔnya bɛ rétabli. Mais son maintien constituerait un obstacle au manifestement de la vérité et au renforcement du doute sur sa volonté. M5 doit convoquer Choguel, lui sommer de démissionner. Choguel doit démissionner pour ses enfants, pour son honneur, pour sa dignité. Et Assimi Goïta, ni Choguel ma taga, M5 ma wele, Assimi doit renvoyer Choguel pour prouver sa bonne volonté. Et le peuple le soutiendra. Mais Choguel ma démissionné a yɛrɛ ye. M5 ma Choguel la démissionné. Communiqué ma kɛ. Assimi ma Choguel gɛn. O kɔrɔ ko M5 tɛ ya yuruguyurugu kɛlɛ kama, u tun bɛ fanga de kɔ. Choguel ma taa yɛrɛ ye. O kɔrɔ ko Choguel ta Mali ko tɛ, yɛrɛ dilan don. Assimi ma Choguel gɛn. O kɔrɔ ko Assimi protège Choguel. Et Assimi n'est pas dans la lutte contre l'impunité et la corruption, mais Assimi est dans l'instrumentalisation de la justice pour écarter certaines personnes. Et cela serait contraire au discours du 19 août 2020. Assimi, tu es face à ta responsabilité. Choguel, i ye n fa de ye. An ye dumuni caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Wallahi, n b'i deli, i den de ye ne ye. A bila. Bɔ a bila. Bɔ, n b'i deli, Ala kama, a bila. Konima Sidibe, i kumana dɛ. Jamil Bitar, eh Bitar, i denw tulo b'i la, i dɔgɔninyaw y'an tulo b'i la. Madame Si, ma mère, a ye Choguel wele n'a ko k'a tɛ, a ye communiqué kɛ k'aw désolidariser ka bɔ a la. Choguel a bila. Bɔ, Choguel a bila. Assimi, Choguel gɛn. An bɛ bɔ ni mun ye? Banditisme, mobili minnu attaquera tile 2 in na, u y'a kuma fɔ n ɲɛna, chauffeur ye n wele, u ye fɛn caman fɔ n ye. Choguel ɲininka ORTM kan ka bin siraw kan ko fɛɛrɛ jɔn bɛ gouvernement bolo. A ye Choguel lamɛn. Monsieur le Premier ministre, au-delà de la défense nationale, nous avons également la sécurité. Le banditisme qui grandit dans la capitale malienne et sur les grandes routes. Qu'est-ce qui est mis en œuvre concrètement pour protéger les voyageurs sur nos routes et les populations dans nos grandes villes? Tout ce qui est mis en œuvre, c'est ce qui a été annoncé dans le programme d'action gouvernementale. Aujourd'hui, la multiplication des patrouilles, aussi bien militaires que sécuritaires, est évidente. Par contre, la multiplication du banditisme, nous ne pouvons rien contre. Ce que nous pouvons, c'est de leur opposer chaque fois qu'il est nécessaire. les moyens de l'État. Et c'est ce que nous faisons. A ko par contre, ce qui est la multiplication de banditisme, qu'on ne peut rien que leur opposer ce que l'État a. Ko bingali min bɛ kɛ, u tɛ se ka foyi kɛ k'a bali. Ni mun kɛra don min n'a ye bere min sɔrɔ u bolo, n'u se kɛra mun ye, u b'o de kɛ. Choguel, n'o ye tiɲɛ ye, nin tɛ fɔ jamana télé kan. Ko nous ne pouvons rien contre le banditisme, ce que nous pouvons faire, c'est opposer les moyens de l'État qu'on a. Ah, quand j'ai entendu ça, n seginna kan 10 fois. Ko banditisme sira sanfɛ, ka mobili lajɔ, ka mɔgɔw da k'u piller, ka bin mɔgɔw kan, ko État bɛ se ka mun de moyen kɛ ka dɔ b'o la? Choguel ko Ala ko tiɲɛ, k'an tɛ se, ko on ne peut rien, k'an bɛ se ka mun kɛ, n'a kɛra n'a ye bere min sɔrɔ an bolo, ce qu'on peut faire, on va faire ça. Ala k'an bɛn saba ma. U binna camion kan o don na Kolokani mara kɔnɔ, près de 11 camions ka bɛɛ jeni. Sɔrɔsiw sara, chauffeurw sara. E ka bɔ Mali la ka taa bi Mali, minan 100 o 100 bɛ don Mali kɔnɔ, 60 bɛ bɔ Sénégal de ka na. A bɛ tɛmɛ o sira kelen, près de 60% de fret passe par cette route là. O ni camion bɛ attaqué, a bɛ se yɔrɔ dɔ la, transporteur tigi si t'a ka remorque louer ka na Mali kɔnɔ bilen, parce que assurance foyi tɛ terrorisme ta, assurance tɛ terrorisme ta. Tout risque ye fɛn dɔw de ye, nka terrorisme t'a kɔnɔ. N'o kɛra a kɔnɔ, n'i taara assurance ta mun bɛ terrorisme kɛ, camion location prix bɛ sɔn ka doubler. Ni camion location prix doublera commerçant bolo, minɛn prix bɛ doubler Bamakɔ yan. Ni minɛn prix doublera, fɛn ma fara sɔrɔ kan, malo bɛɛ tɛ se ka malo san bilen, bɛɛ tɛ se ka sukaro san. Il faut imaginer l'impact. La route Bamako-Kidira aujourd'hui est la route par laquelle transite près de 60% des biens et services en mago bɛ mun na. Et nos routiers ka insécurité hakɛ dɔ sɔrɔ. Et Choguel nous dit que l'État ne peut rien contre le banditisme, ko n'a kɛra ka moyen min to an bolo, k'an b'o de kɛ. Choguel, hali ni nin ye tiɲɛ, nin fɛn sugu tɛ fɔ. Dutigi tɛ tiɲɛ bɛɛ fɔ du kɔnɔ, tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔ. C'est pas bon. Ala ka to fɛɛrɛ ka sɔrɔ. Le communiqué du ministère de la Défense, an bɛ dugawu kɛ Ala ka sɔrɔsi minnu nun tora, Ala k'u dayɔrɔ sumaya. Chauffeur minnu nin tora, Ala k'u dayɔrɔ sumaya. Dɔw tununa, mobili minnu jenina, ça aura un impact sur le plan international et les conséquences sont énormes. 11 portes char porte-char naani 11 de jenina. Porte-char 11, porte-char kelen ye joli ye? Porte-char kelen location bɛ taa fo miliyɔn 3, miliyɔn 4 na, porte-char kelen location. Bi chauffeur bɛ jɔrɔ la. U ka vidéo circulera fan bɛɛ ko minnu bɛ Kidira, a y'aw jɔ, minnu bɛ yan fɛ, mɔgɔ si kana boli. Minnu ka jago ye ka camion louer, olu mana nin ye, hali n'i taara k'i bɛ camion louer, k'i bɛ taa min ko Mali la, ko ayi, k'an tɛ taa bilen. Ni terroriste y'i ka camion minɛ ka taa, jɔn b'a sara? Chauffeur kɛ mana sa, jɔn b'a sara? A laban, chauffeur tɛ sɔrɔ bilen, hali ni camion bɛ yen ka boli ka na. A laban, camion tigi t'a ka camion louer malien ma bilen ka na. A laban, hali malien camion tigi, a tɛ chauffeur sɔrɔ min bɛ taa Kidira sira kan bilen. Fɛn 100 o 100 n'a bɛ don Mali kɔnɔ, 60 bɛ don sira in de fɛ. Ala k'an sɔn hakili ɲuman na. Et là, mon frère Moussa Guindo, mon frère Kassogué, j'ai reçu le message. Amicalement, on continue à construire ce pays ensemble. On souffle en musique, on revient. Spécial Choguel abuse la France.